Auzubillahi minash shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya jil jalali wal kiram. Cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, Ala dangana na aw ɲuman ye surukari kɔnɔna la bi. A y'a partager. Mɔgɔ mɔgɔ ni y'an ka jɛmukan partager, Ala k'i sara kɛ arijana faridusu ye. An bɛna don an ka jɛmukan kɔnɔna la, masha Allah. A ye show protéger, a ye kɛriw bila. Mustafa, ne kelen dɔgɔnin kan bɛ mida, ça va bien. Azubillahi minash shaitan rajim. Kala rabbi israli sadri wa yasir li amri wa ul kadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya jil jalali wal kiram, ya takabal mina. Ne bɔra lamɛnbagaw, an k'a daminɛ ni breaking news ye ka d'a kan an ka président sanumanba, n'o ye Assimi Goïta ye, a ye décret bɔ Mali kɔnɔ k'an k'a ta k'a faron, an k'a ta ka di maliyɛn denw ma. An bɛ kuma la heure min na, a bɔra journal parlé la. Assimi da don maliyɛn denw na. Assimi y'a yira k'a fɔ k'an bɛ kasi min na carré kɔnɔ, an bɛ kulo kuli la carré kɔnɔ, k'ale Assimi Goïta, son excellence, k'a kulo b'a bɛɛ lajɛlen na, ko wa k'a bɛ maliyɛn denw jaabi. Ne bɔra lamɛnbagaw, ne ye président ka lettre sɔrɔ. Président ka lettre filɛ nin ye. Président ye décret min bɔ, maliyɛn denw, a ka constitution, a ye mun ɲini Ala fɛ, a ye mun ɲini a kira fɛ, a ye mun ɲini aw ka président fɛ, an ka président sanumanba, n'o ye Assimi Goïta ye, son excellence, Sinbo Dakantigi. Sinbo Dakantigi ko k'a bɛ maliyɛn denw ka laɲini, k'a b'a lawaleya, ko mɛ da ye mɛtigila ye, ko dɔ kɛra. Assimi yɛrɛ ko dɔ kɛra. N bɛna ta ka da aw ma le plus vite possible. Mais yanni n ka o ta ka da aw ma, n bɛ fɛ ka aw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la dɔɔni dɔrɔn. A ka dɔn k'a fɔ ko Assimi bɛ ka jeu min kɛ, a ka dɔn k'a fɔ ko an kan k'an janto an ka jamana ɲɛmɔgɔ la. An ka dɔn k'a fɔ ko Assimi bɛ an ka laɲini, ni Ala sɔnna ma, a b'a la sabati, inshallah. Ne bala maliyɛnw, c'est-à-dire quelque chose est en train de se passer. Fɛn dɔ bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la. Ni aw ɲɛ bɛ tubabuw la, u bɛ girin ka jɔ min na, u taara, u bɛ taa dami, u bɛ taa sigi min. An ɲɛ b'a la, fa min wulilen don ka don Amérique la, aw ɲɛ b'a la, fa min wulilen don ka don Faransi la, dɔwɛrɛ tɛ, cɛ tɛ, muso tɛ, Assimi Goïta de nɔ don. C'est Assimi qui est en train de rendre tout le monde zinzin. Ce monsieur, Ala de y'a ci anw ma. Bien vrai que an b'a dɔn a ka suma, mais a b'an kumakan bɛɛ lamɛn, parce que a fɛnɛ mago bɛ an ka constructif critique de la. O kɔrɔ ye mun ye? An bɛ mun fɔ a ɲɛna? Parce que hadamaden de don, a yɛrɛ y'o fɔ ko lui n'est pas parfait. Donc an bɛ conseil min di Assimi ma, Assimi bɛ balo o de la. C'est ça qui le fait inspirer, parce que Ala y'an dan, a m'an kɛ kelen ye, bɛɛ n'i ka dɔnniya de don. I y'a faamu? Mɔgɔw kodɔn bɛɛ la, mɔgɔw kodɔnna bɛ yen, mais mɔgɔninfin kodɔn bɛɛ dɔnna tɛ. Mais Assimi bɛ ka ko dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ. Mes chers compatriotes, il faut qu'on soit très fiers de notre président. An ka président bɛ ka mun de kɛ? Ne bala maliyɛnw, an ka président Assimi Goïta, a bɛ ka fɛn min kɛ, c'est très très important. Assimi bɛ ka mun kɛ? C'est à dire, Assimi bɛ ka mun de kɛ? Assimi bɛ ka fédération de sigi Afrique. Assimi est en train de créer quelque chose comme fédération en Afrique. Donc fédération dun ye fɛn dɔ de ye diɲɛ kɔnɔ. Dugu fɛn fɛn i sera ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, dugu fɛn fɛn avancé don diɲɛ kɔnɔ en 21e siècle, a dugu bɛɛ basé don fédération de kan. Quand on parle des États-Unis, Amérique ye fédération de ye, i ye faamuya? Donc quand on parle de Chine, Chine ye fédération de ye. Donc jamana fɛn fɛn bɛ ka développer diɲɛ kɔnɔ, a bɛɛ bɛ ka taga ni fédération stratégie de ye. Donc n'i y'u ye sisan, les pays de CEDEAO sont contre Assimi Goïta, ils sont contre Traoré, son excellence, ils sont contre Mamadi Doumbouya, parce que depuis Ala ye diɲɛ dan don min na, depuis au temps de Modibo Keïta, Modibo Keïta ka rêve ye mun ye, Kwame Sékou Touré kun ka rêve ye mun ye? Donc c'est enfin en 21e siècle, en 2022, voilà ces trois jeunes hommes, voilà ces trois leaders, voilà ces trois dirigeants, ils vont rendre ce qui était impossible dans les idées des Africains. Donc, f'a ka dɔn k'a fɔ président sugu min b'an bolo. An ma ne ka kuma mɛn dɛ. N ko an ka rêve kun ye mun ye pendant des années? An ye fɛn min ɲini pendant des années, nin y'o san 30 ye. Masakɛ tɔw fagara fɛn min nɔfɛ, le président du Mali, Assimi Goïta, son excellence, ale de bɛ k'o lawaleya sisan. Voilà pourquoi les CEDEAO lui détestent, mais u tɛ se ka s'a ma. Voilà pourquoi tous les pays européens lui détestent, u tɛ se ka s'a ma. Voilà pourquoi tous les Occidentaux sont contre lui, parce que olu ka objectif ye fɛn kelen pe de ye, olu tɛ fɛ anw ka libérer. Donc Malien, fo k'a dɔn k'a fɔ ko Assimi va tenir toutes ses promesses, parce que moi je suis sûr et certain, il va le faire. Donc on doit être très fiers. Assimi bɛ ka fédération de créer entre le Mali, la Guinée et Burkina Faso. Ni jamana saba bɛ ka fédération de créer. Donc pour que an ka dɔn ko fédération bɛ ka créer, pour tubabuw ka an ka dɔn ko de bɛ k'u la siran o de la, parce que n'an y'an ka fédération créer, an ka nafolo bɛ k'an ta ye. N'an ye fédération créer, ne dante min bɛ kuma la aw fɛ, ne bɛ taa kuma kɛ Mali de kɔnɔ, n mago tɛ ka to Amérique. J'ai pas besoin de rester aux États-Unis ni Mali ye fédération créée. Aw tulo bɛ na, a jɔ, n ka jalamugu, n ka jalamugu, parce que moi je suis malien, Mali ko fa de bɛ ne la quoi. Voilà, n bɛ n ka jalamugu siri n kan na. A ka dɔn k'a fɔ ko ne tɛ kulonkɛ la Mali ko la quoi. Voilà, ne tɛ, ne ma ɲinɛ n ka culture kɔ dɛ. An k'o fɔ k'o nɔgɔ b'u la. Donc fédération de kan ka sigi, o de bɛna kɛ. Donc o de la, a y'a partager. Je veux 400 partages, il faut partager, je veux plus de partage, s'il vous plaît. Donc fédération de kan ka sigi, ne faamu. Donc voilà pourquoi Américains sirannen don, parce que l'avenir appartient aux Africains. Donc n'an ka fédération ɲɛfɔ aw ye dɔɔni, an ka fédération faamuya, parce que f'an bɛɛ de ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la ɲɔgɔn fɛ, an bɛɛ ka se ka cɛkɔ ɲɔgɔn fɛ, an ka fédération faamuya. I y'a faamu? How many federations are there in the world? Donc fédération joli bɛ diɲɛ kɔnɔ? Jamana joli ye fédération ye diɲɛ kɔnɔ? O jamana ninnu kɛra cogo jumɛn? Est ce que u réussira? Donc an ka da don o la. There are roughly 25 federal countries in the world today. An bɛ kuma la heure min na, diɲɛ kɔnɔ, il y a 25 pays dans le monde qui sont fédérales. Jamana bi, jamana 25, o de bɛ diɲɛ kɔnɔ mun ye fédéral ye. O jamanaw ye jɔnw ye? Which together represent 40% of the world population. Donc n'i y'o jamana 25 ta k'a lajɛ, minnu ye fédération ye, o jamana, olu ka jamana faralen ɲɔgɔn kan, olu dɔrɔn bɛ bɛn diɲɛlatigɛ, diɲɛ monde population bɛɛ ma, o bɛ bɛn 40% de ma. O b'a yira k'a fɔ aw ɲɛna ko ni jamana farala ɲɔgɔn kan ka ko kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ko la cogo kelen na, ka défense sabati, ko taaɲɛ b'o, taaɲɛ b'o de la. Jamana 25, o de bɛ diɲɛ kɔnɔ mun ye fédération ye. O jamana 25, n'i y'o fara ɲɔgɔn kan, n'olu ye fédération ye, olu bɛ diɲɛlatigɛ bɛɛ, diɲɛ 100%, sigiyɔrɔma 100 la, olu bɛ bɛn 40 de ma, olu bɛ 40 de représenter. Donc o kɔrɔ ko fédération ye jamana minnu ye, fanga b'olu la. I ye faamuya? Donc they include some of the largest and the most complex democracy. Donc n'i nana lajɛ fɛnɛ, fédération bɛ jamana minnu kɔnɔ, soi-disant démocratie, mais ko démocratie bɛnnen don u ka jamanadenw taabolo de ma, parce que fédération yɛrɛ kɔrɔ de ko démocratie, aw bɛnna ko dɔ de kan. Donc n'i y'a lajɛ, olu ka démocratie, o ka bon ni diɲɛ bɛɛ ka démocratie ye. Donc en un mot, ni jamana min ye fédération ye, bɛn ni sabati bɛ k'o jamana kɔnɔ ka tɛmɛ jamana min tɛ fédération ye. A y'a faamu sisan? Parce que démocratie kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye. Démocratie tɛ Mali politiciens bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna. Démocratie kɔrɔ, démo kɔrɔ ko jama, cratie kɔrɔ ko fanga. Démocratie kɔrɔ bɛ filɛ nin. Démocratie kɔrɔ tɛ ko fa ka a muso k'a cɛ dɔgɔya, o tɛ démocratie ye. Démocratie kɔrɔ tɛ ko den k'a fa dala minɛ, o tɛ démocratie ye. Démocratie kɔrɔ tɛ ko i t'i ka dala furan tuguni, o tɛ démocratie ye. Démocratie kɔrɔ tɛ ko jamanaden ka kɛ gulɔmina ye, o tɛ démocratie ye. Démocratie kɔrɔ tɛ ko kɔrɔ ka dɔgɔnin bonya, dɔgɔnin dɔgɔya, dɔgɔnin ka kɔrɔ dɔgɔya, o tɛ démocratie ye. Kɔrɔ ka dɔgɔnin dɔgɔya, o tɛ démocratie ye. Démocratie kɔrɔ tɛ k'a ka furu ko divorce ka kɛ normal ye jamana kɔnɔ, o tɛ démocratie ye. Démocratie kɔrɔ bɛɛ filɛ nin ye. Démo, ça veut dire jama, cratie, ça veut dire fanga. Démocratie, jama bɛnna mun kan ka fanga di o ma. Démocratie kɔrɔ bɛɛ filɛ nin ye. Donc si le pays est fédéral, donc o kɔrɔ ko jama sɔnna a ka fara ɲɔgɔn kan. Donc komi jama yɛrɛ, Ala yɛrɛ tɔgɔ kuranɛ kɔnɔ ko ya jami ya Allah, donc jama yɛrɛ kɔrɔ ko fanga. I ye faamuya? Donc o de la, Asimi bɛ k'o de créer. Donc ni jamana saba in fara ɲɔgɔn kan sisan, fédéral, ka fédéral créer, fanga de bɛ don u la. Maa tɛ se ka don Mali kɔnɔ, maa tɛ se ka don Burukina tuguni, maa tɛ se ka don Guinée tuguni. Pour que a ka dɔn k'a fɔ k'o de bɛ ka kɛ, ça a déjà commencé. An bɛ kuma la heure min na, Mali bɛ ka taga kɛlɛ kɛ Burukina nɔ la, Burukina nɔfɛ, walasa mɔgɔ bɛ se ka se Burukina la. Et Doumbouya y'a fɔ bɛɛ ɲɛna don min na CEDEAO ye se ka Mali menacer. Qu'est-ce que Doumbouya a dit? Doumbouya y'a ka armement na préparé. O yɔrɔ bɛɛ la, Doumbouya y'a ka verre don a ɲɛ la. A b'a dɔn ale tɛ verre bɔ, ne kelen dɔgɔnin n ka cɛ. O yɔrɔ bɛɛ la, Doumbouya ye verre don a ɲɛ la. N ka cɛ, le grand Guinéen, a wulila k'i jɔ ko cɛ Segu Ture denkɛ, a ye mɔdenkɛ, a ko ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ, ko n'u magara Mali la dɔrɔn, ko Guinéen, ko Guinétɔ, ko n balimaw, nin y'a natɔ le ye sisan sisan sisan, nin y'a natɔla de sisan, balimaw. Donc o b'a yira la, o ye fédéralisme, ça c'est spirituel fédéral. Donc u bɛ siran o de ɲɛ, tɔw bɛ siran jama de ɲɛ. C'est à dire tubabu tuma bɛɛ, pour que tubabu ka se farafinna, ils nous ont toujours divisé pour mieux régner. Donc ni jamana saba tɛna sɔn o ma. Donc a y'a ye sisan ko fédération, c'est nécessaire, c'est primordial. Donc Assimi Goïta, le visionnaire du Mandé, a bɛ k'o de sigi ɲɔgɔn kan. Maliyɛnw, nin ye Ala de ye nin ci an ma, an bɛ nin don an sogo n'an golo cɛ. O de la u kɛlen bɛ ka, o de la ne ko maliyɛnw ma n ko a ye sabali, n'an ye tapage nocturne dabila, an k'an da don kuma ɲɛnamaw la. Sur carte kɔnɔ, anw bɛ kuma ɲɛnama ko de la. N'i ye ne ka programme lajɛ, ne ni n ka denmisɛnninw, anw tɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ Mali kɔnɔ. An bɛ ka an ka bagan mara. An tɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ Mali kɔnɔ, an ka jamana nettoyer. An tɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ Mali kɔnɔ, an ka sɛnɛ kɛ. An tɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ Mali kɔ, an ka k'an yɛrɛ fɛ. An b'o kuma ninnu de la. Anw tɛ kulusi bɔ, kulusi bila bariso jumɛn bɛ marché, an da t'o la, parce que anw bɛ keleya. Malien, ni ne y'a fɔ aw ɲɛna ko Mali de jamana ye, wari kan ka ɲini jamana min na, aw bɛ don o la. Est ce que aw b'a dɔn wari sugu min bɛ Malien dɔw kun, minnu sɔrɔ baara ma? Ni ne ye Mali waritigi dɔw tɔgɔ fɔ aw ye, aw bɛ marifa ci aw yɛrɛ la. A bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ, ka sɔrɔ u ma mɔgɔ ka wari suɲɛ. Il y a des Maliens dignes qui sont bêtement riches. U tɛ ka Mali dɔrɔn diriger dɛ, u bɛ ka sous-région bɛɛ diriger, mais u t'a fɔ aw ɲɛna de. Mais plus an bɛ avancer, ne dante bɛ gundo bɛɛ d'aw ma, parce que tous les Maliens qui veulent travailler, je vais faire tout pour vous donner toutes les informations nécessaires pour devenir riche, parce que Mali de ye jamana ye. Notre pays va devenir riche, notre individu Mali denw bɛ kɛ waritigi ye, inchallah. Donc yanni n ka n da don Asimi ka discours la, a bɛna changement min kɛ, fo n ka nin de fɔ aw ye fɔlɔ. Mun de la u bɛ ka jugu a kala? Mun de la u tɛ fɛ k'a ye? Fo n k'o de fɔ aw ye fɔlɔ, a ka se k'a faamuya. Donc Assimi bɛ ka fédération de créer. Il a déjà commencé. Wa a bɛna annoncer officiellement, Mali ni Burkina ni Guinée bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fédéral ye. Ça sera des pays fédéraux. U bɛ ka siran o de ɲɛ, u b'o de mabɛn bɛɛ la, o tɛna se ka foyi kɛ. A y'a faamuya? Donc o ye premier élément ye. Donc jamana jumɛnw ye fédéral ye, pour que a ka dɔn k'a fɔ ko fédération ka ɲi a ma? Inde, l'Inde, Inde ka ca. Les Indes, c'est l'Inde, c'est un pays fédéral. Inde bɛɛ tɛ mɔgɔ suguya kelen ye. Il y a les Népal, il y a les etc etc. Inde finmanw bɛ yen, Inde marronw bɛ yen, Inde jɛman kirikiriw bɛ yen, Inde finman kirikiriw bɛ yen, Inde jaunew bɛ yen, Inde noirciriw bɛ yen, Inde orangew bɛ yen, Inde bilenmanw bɛ yen. Mais Inde fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fédéral ye. O de la fanga bɛ Inde la. A y'a sɛbɛn kelen. Donc fédéralisme, c'est très très important. O de la Afrique, u bɛ ka anw ba dɛmɛ balo. O de la an tɛ ka se ka réussir. Non, Assimi ko k'a bɛ mankan, k'a b'o dan, k'a bɛ dan sɔrɔ o la. Les États-Unis d'Amérique, bɛɛ bɛ ka Amérique min tɔgɔ fɔ, Amérique ye jamana 50 de ye, jamana 50. Ni kuma kun jɛr'i la, mɔgɔw b'a fɔ ko 51 états, parce que Qatar fɛnɛ y'u ta ye. I Qatar fɛnɛ bɛ seliw kan en même temps et Saudi fɛnɛ bɛ seliw kan. O la mɔgɔw bɛ t'o fɔ Amérique 52 états ye. L'Amérique n'est pas 52 états, l'Amérique, c'est 50 états. Jamana 50 de ye Amérique ye ka fara ɲɔgɔn kan, mais u bɛɛ bɛnnen bɛ fédéral loi de la, mais état bɛɛ n'a yɛrɛ ka loi don. I ye faamuya? Donc voilà pourquoi ils sont puissants. Kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ. Ala ko n bɛna gundo dɔ d'aw ma pour les hommes d'affaires. A b'a dɔn ko diɲɛ kɔnɔ, n'i kelen bɛ business kɛ, i b'a dɔn k'i garijɛgɛ tɛ bonya. A b'o kalama. A b'a dɔn ko Ala yɛrɛ kumakan de don kuranɛ kɔnɔ. I b'a dɔn ko ni mɔgɔ fila fara ɲɔgɔn kan ka business kɛ ɲɔgɔn fɛ, k'aw kɔnɔnajɛya ɲɔgɔn ye, i b'a dɔn ko Ala de bɛ k'aw sabanan ye. A b'o gundo, o ye gundo de ye. N ye gundo de d'aw ma tan. Arabuw bɛ nin gundo dɔn, tubabuw bɛ nin gundo dɔn. A bɛ fɔ o de ma ko secret of success. O ye secret de ye. I ye faamuya? Tuma o tuma ni mɔgɔ fila ou bien jama fila fara ɲɔgɔn kan, Ala bɛ kɛ sabanan ye k'aw dafa. O de la n'i y'a ye Afiriki mɔgɔ caman ka nafolo tɛ caya, parce que mɔgɔw tɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ Afiriki, parce que ka fara ɲɔgɔn kan, gundo de don. Tubabuw bɛ nin secret dɔn. O de la i m'a ye, sɔgɔma o sɔgɔma, ni tubabu mɔgɔ mɔgɔ bɛ tubabu la, bɛɛ b'a dɔn, tubabuw dugu jɛ ta, i b'u ye board meeting kɔnɔ, u bɛ réunion kɛ. I ye faamuya? An minnu bɛ yɔrɔbaw diriger, i ɲɛ b'a la, ni ne ye n ka bureau la sisan, ne ye nin lajɛ, i m'a ye, i bɛ nin ye ne ka conférence kɛyɔrɔ de ye, parce que on passe toute la journée. An bɛ dugu bɛ daminɛ, dugu bɛ jɛ cogo min na, an bɛ dugujɛ daminɛ ni réunion de ye fɔlɔ, parce que ni mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, Ala de bɛna ka fara o kan quoi. Bon, tɔw bɛ nin gundo in utiliser, farafin t'a utiliser. Farafin bolo, dante bolo, ko n'ale kelen kɛra waritigi ye dɔrɔn Mali kɔnɔ, k'o de ka ɲi. C'est faux. C'est à dire ni mɔgɔ fila fara ɲɔgɔn kan, c'est à dire dante ni mɔgɔ wɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan sisan ka vision dɔ la ye ɲɔgɔn fɛ, jɛlenya kan, yuruguyurugu t'a la, mɔgɔ t'a kɔnɔ k'ale kan ka dɔ sɔrɔ ka tɛmɛ dɔ kan. O la Ala de bɛna ka n'aw dafa. C'est le secret. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ nafolo sɔrɔ, mɔgɔ nafolotigi ba bɛɛ b'a dɔn n bɛ ka mun fɔ. Compagnie ba bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo, bɛɛ b'a, a bɛ fɔ o de ma en français ko partenariat. Bon, farafin fo k'a dɔn de ko Ala bɛ nɛgɛ de, Ala bɛ komi, c'est à dire i bɛ Ala nɛgɛ de. E ma ye, mɔgɔw bɛ wurudi kɛ yan, inna li zikri la, inna li zikri la. Ala de ta ye diɲɛ, mɔgɔ si ta tɛ fosi ye diɲɛ kɔnɔ. Donc Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ. Donc n'a ye kuma minnu fɔ, n'i y'a kɛ, a bɛ rizak de d'i ma, a b'i sɔn, a tɛ kɔrɔbɔ. Donc tubabuw bɛ gundo dɔn. U tɛ seli, u tɛ su, mais u bɛ gundo dɔn, u bɛ Ala matara cogo dɔn. Donc u bɛ fara ɲɔgɔn kan, farafin tɛ sɔn o ma. Donc ni Mali ni Burkina ni Guinée fara ɲɔgɔn kan, o ye Ala matara cogo dɔ de. C'est des ressources divines, c'est des secrets divins divins. N'i b'a kalama dɔrɔn, jamana bɛ bonya, jamana bɛ taa ɲɛ. Bɔ tɔw bɛ nin bɛɛ dɔn. O de la u bɛ diɲɛ, u bɛ sa préféré yan'an ka fara ɲɔgɔn kan. Donc Assimi bɛ ka nin fɛnɛ kɛ. Donc o de la Inde ye puissance mondiale ye. O de la n'i y'a lajɛ, Amérique ye puissance mondiale ye. O de la n'i y'a lajɛ, Germanie ye puissance mondiale ye. O de la n'i y'a lajɛ, Brésil fɛnɛ ye puissance ye. O de la n'i y'a lajɛ, Mexique fɛnɛ ye puissance ye. O de la n'i y'a lajɛ, Chine ye puissance ye. O de la n'i y'a lajɛ, Russie fɛnɛ ye puissance ye. Tous les pays qui sont fédérales. C'est des pays qui ont de l'abondance et c'est des gens qu'on ne peut pas l'arrêter parce que u bɛ ka vini kori dɔ de diɲɛ kɔnɔ, on appelle ça le secret. Donc a b'o ta, a b'aw hakili t'o la. Ni mɔgɔ kelen bɛ fɛ ka foro foro belebeleba dɔ dayɛlɛ sisan, i kelen ka n'a dayɛlɛ. N'i ye terikɛ dɔ sɔrɔ, mɔgɔ min ye mɔgɔ jɛlen ye, mɔgɔ kɔnɔna jɛlen don, a tɛ fɛ e ka faga, ale k'a bɛɛ ta, i n'a bɛ fara ɲɔgɔn kan, i m'a faamu, aw bɛ business, aw bɛ aventure daminɛ ɲɔgɔn fɛ, aw bɛ business kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye gundo de ye. Ala bɛ k'aw sabanan ye. Ni Ala kumakan ni kuranɛ kɔnɔ, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Hali ni bɛ, hali ni bɛ, hali ni bɛ, hali ni bɛ, o de la jama harmonie, Ala tɔgɔ de ko harmonie. Ala aime l'harmonie, Ala aime la masse. Tuma o tuma ni mɔgɔ fila farala ka, ni mɔgɔ fila fara ɲɔgɔn kan, Ala bɛ k'aw sabanan ye. E business gundo bɛɛ la wa, a business tɛ se ka, a tɛ se ka datugu jɛlenya kan. Han, j'ai dit jɛlenya kan. N kan tɛ ko Dante bɛ fɛ k'a bɛɛ sɔrɔ dɛ, Zumana ka perdre. N kan t'o ma dɛ. Maliyɛn ka business ko tɛ dɛ, parce que maliyɛn bolo, anw, i b'a dɔn, an bɛ bɔ nin bɛɛ la quoi. An ka défaut dɔ de b'anw na. Anw bolo ko a bɛɛ kan ka kɛ mɔgɔ kelen ta de quoi. C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. I y'a faamu? Je vais 700 partages, c'est très très important. Yanni n ka se Assimi ka discours ma, donc a y'a partager. Donc sisan a y'a dɔn k'a fɔ sisan ko fédéralisme ko c'est très très important. Assimi n'o de kan ye. Donc what is the purpose of a federalism? Donc fédéralisme kɔrɔ ye mun ye? Munna jamanaw bɛ fara ɲɔgɔn kan? Quelles sont les raisons? A kun ye mun de ye pour que an bɛ fara ɲɔgɔn kan? N y'a kun dɔ f'aw ye, o ye nafolo siri, o ye nafolo sɔrɔ tagasira ye. Ali n y'a kun dɔ f'aw ye, o ye Ala nacogo ye aw ka jama la. Mais an ka kuma sisan dans le monde éphémère, pour que mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan, pour que jamanaw bɛ fara ɲɔgɔn kan, an ka da don o la. A federation often emerge from an initial agreement between several separate states, the purpose of and to be the will to solve a mutual problem. Donc jamanaw bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka mɔgɔw, problème b'u ni ɲɔgɔn cɛ, problème b'u da la, mutual kɔrɔ ko problème kelen b'u ni ɲɔgɔn cɛ. C'est à dire e ka pare Mali ni Burkina lajɛ, guerre bɛ Burkina, guerre bɛ Mali la. Donc ni Mali ni Burkina fara ɲɔgɔn kan, u bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ parce que on a les mêmes soucis. Guinée ka port b'a bolo, mais mɔgɔ mɔgɔ bɛrɛ tɛna minɛn ta Guinée. Donc Mali bɛ se ka na minɛn ta Guinée port la parce que on a les mêmes soucis. Mali mago bɛ minɛn na, port bɛ Guinée. Donc o la nous sommes, an bɛɛ bɛ kɛ waritigi ye. Goudron, Guinée ni Mali cɛ goudron man ɲi, donc u bɛ se ka goudron baw dilan. N kan tɛ goudron kuntanw ma dɛ. I b'a dɔn, africain anw tɛ rêver. N'a fɔra ko ka goudron dilan dɔrɔn, u bɛ taa goudron kuntan dɔ dilan dɔrɔn ka taa projet di milliardaire dɔw ma dɔrɔn, u bɛ taa goudron ko u ka goudron kuntanden ninnu dɔ dilan mɔgɔw ye. Ne ka t'o goudron sugu ma dɛ. Moi, je parle des goudrons balèzes. I b'a fɔ k'i bɛ mun ɲɔgɔnna ye Amérique. Ne kan bɛ goudron baw de ma. I b'a fɔ k'i bɛ mun ɲɔgɔnna ye diɲɛ danw na, o Saudi Arabia. Donc Mali kan k'o de dan entre le Mali et Burkina, entre le Mali et la Guinée. Qu'est-ce qui nous empêche? Ne ko ma n ko wari tɛ fosi ye papier kɔ. Aw bɛ fɛ ne ka mun de fɔ aw ye de? I jɔ ka papier dɔ ɲini k'o fara ne, parce que papier fara ka di ne ye. C'est à dire n ko wari ye papier de ye, wari tɛ fosi ye papier kɔ. I ye faamuya? Wari de bɛ mɔgɔninfinw bolo, u t'a dɔn u bɛ mun k'a la yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ. Wari bɛ mɔgɔninfinw bolo, u t'a dɔn u bɛ mun k'a la. Wari n'est que papier. I ye faamuya? Donc an kan k'o projet baw de da. Donc n'an kɛra fédéral ye, n'an farala ɲɔgɔn kan, parce que on a les besoins communs, donc an bɛ se k'o kɛ sans problème. Donc mashallah, ninnu de la Assimi bɛ ka nin kɛ. Voilà pourquoi l'Amérique tɛ ka se ka sunɔgɔ. Assimi bɛ fɛ ka nin kɛ, a bɛna nin kɛ wa, nin de bɛna kɛ. O de la Alassane bɛ fɛ k'a faga. Assimi bɛna nin kɛ, a bɛna nin kɛ. O de la Nana Akufo-Addo, ale sɛgɛn cɛ Segukaw ye Fatiya t'ale kama. Ale bɛna, n bɛ tila ka na da don Nana Akufo-Addo la, parce que Nana Akufo-Addo yɛrɛ t'a dɔn a bɛna mun kɛ tuguni. Donc l'heure est très grave. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Dans les nouvelles ordres là, le Mali, Burkina Faso et la Guinée ne vont pas être des spectateurs en manque de décision, parce que les Maliens et les Guinéens et les Burkinabés, nous sommes des jeunes compétents. On nous, en nous encore de fanga la. Donc nous sommes condamnés en jeunesse ka tugu ninnu kɔ, mashallah. Donc a y'a ye sisan fédération, pour que jamanaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen ye, ka vision kelen lajɛ, u bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka ɲɔgɔn ka problème minnu ye kelen ye, ko minnu ye kelen ye, ka ɲɔgɔn nataga ɲɛ. Donc voilà pourquoi Assimi, il est intouchable, il est visionnaire. Donc c'est un vrai leader. Bien vrai qu'il est un peu lent, mais ne Dante b'a bɔ sumaya la, inchallah. Je vais solver ce problème, Inch'Allah. The purpose of to be to the will to solve a mutual problem and to provide for a mutual defense or to create a nation state for an ethnicity a spread over several states. Ka tila ka jamanadenw kɛ kelen ye, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, sifonya ni badenya, o fana b'o la sabati. Non seulement a ka ɲi jamana sécurité ma, non seulement a ka ɲi jamana économie ma, mais a bɛ tila ka jamanadenw kɛ kelen ye. An bɛ ɲɔgɔn furu, an bɛ don da kelen fɛ, an bɛ bɔ da kelen fɛ, parce que on a les intérêts communs, parce que jama tɔgɔ de ko nafolo, jama tɔgɔ de ko Ala, jama tɔgɔ de ko barika. Jama bɛ ko ko la, Ala b'o la. E ma ye, Makan bɛ diɲɛ bɛɛ la n'a ka jamana kɔnɔ, u bɛ Ala deli, a dɔw bɛ jaabi. E ma, Ala kɛlen bɛ ka hɛrɛ bɛ di Makan ma. N ko arabuw bɛ nin secret in bɛɛ dɔn. Sinon farafin ko man di arabu ye. O arabu tɛ fɛ siya foyi ka na ka jamana kɔnɔ, mais arabu bɛ Ala matara cogo de dɔn. Arabu, les Arabes sait que gundo dɔ b'u bolo, u b'a dɔn comment attracter Ala, u bɛ Ala deli cogo dɔn. E ma ye, a bɛ fɔ k'i ka wuli dugukila fɛ, i ka Ala deli yan, parce que dugukila fɛ, Ala ko k'ale bɛ bɔ larusi la ka n'a jigin adamadenw kɔrɔ, ko dugukila fɛ, mɔgɔ min bɛ fajiri seli, n'i kunbiri duguma, Ala ko k'ale ka surula ka tɛmɛ i da kɔnɔ nɛn kan, parce que o ye secret de ye, o ye gundo de ye. Ala ko an ma ko dugukolo tɛ mɔgɔ janfa, ko ale ka Ala bɛ vi dugukolo, Ala ko k'ale bɛ vi foro de kɔnɔ. O de la tubabuw b'a fɔ ko le pays de Dieu, k'o de ye foro ye. Tubabu Amérique, an tɛ foro wele ko foro, an b'a fɔ de ko God country, ko Ala ka dugu. Foro belebeleba bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo, bɛɛ bɛ nin gundo in dɔn. N'i ye foro belebeleba b'i bolo, ni kelen b'i ka foro kɔnɔ, i bɛna ye k'a fɔ ko c'est à dire e tɔgɔ de ko kunfɛ ko quoi. I bɛna ye k'a fɔ ko c'est à dire y a des divines naturels qui contrôlent ce monde, e tɛ. Donc mɔgɔ kodɔnbali tɛ nin si dɔn. Diɲɛ tɔnɔ y'a dɔnbaga yɛrɛ. Balima, n balima lamɛnbagaw, le monde appartient aux gens qui connaissent les secrets du monde. Wa gundo de ye diɲɛlatigɛ ye. Wa n b'a bɛɛ d'aw ma secret kɔnɔ, inshallah. Mais i bɛ baara de kɛ ka nin bɛɛ sɔrɔ, i bɛ baara de kɛ. Ala tila k'a fɔ an ye tuguni k'an ka lamaga, ko n'an lamaga, k'an b'ale Ala sɔrɔ an ɲɛ. Mais n'i ma sɔn lamaga ma, n k'a fɔ ma ka i bange ka i bange i ka ɲama nettoyer, ko Ala k'i kɛnɛya, o b'i kɛnɛya cogo di? Soso bɛ k'i kin k'i ka i ka dɔgɔtɔrɔso nɔgɔlen don, ko Ala ka nɔgɔya kɛ, e bɛ nɔgɔya cogo jumɛn? Nɔgɔ yɛrɛ ye bana ye. Donc ninnu ye réalité de ye. Il faut qu'on on soit sérieux k'an ka jamana tagacogo, an bɛ taga cogo min na. Donc président bɛ ko nin siraw de da an ɲɛ. Donc jamanaw bɛ fara ɲɔgɔn kan nin de kama ka fédéral créer. Je continue. And to spread over several states, the former was the case with this United States of the Switzerland. Donc nin ye réalité ye. Donc un group of state, one a group of state with a central government by independence in the internal affairs in the Russia Federal. Donc n'i y'a lajɛ, Russia fana ye federal state ye, o fana exemple dɔ ye. Donc en même temps, an organization or group within which a smaller division are some degree of internal autonomy. En même temps, a bɛ fanga di jamana ma tuguni. Donc n'i nana lajɛ, the best tag team in the World Wrestling Federation. Donc n'i ye fédération lajɛ, a bɛ mun de créer? Ça crée beaucoup de choses. A bɛ similarité kɛ jamana kɔnɔ. O kɔrɔ, o la n'i nana Amérique sisan, mɔgɔ minnu bɛna Amérique, américain bɛɛ ɲininka, i bɛ bɔ Philadelphia, i bɛna North Carolina, i bɛna, i bɛ fɛn fɛn ye Philadelphia, i b'a ɲɔgɔnna ye North Carolina. I bɛ bɔ North Carolina, i bɛ taa Texas, i bɛ fɛn fɛn ye Texas, i b'a ɲɔgɔnna ye North Carolina. I bɛ bɔ Texas, i bɛ taa Washington DC, i bɛ fɛn fɛn ye Washington DC, i b'a ɲɔgɔnna ye Texas. I bɛ bɔ Washington DC, i bɛ taa Baltimore, i bɛ fɛn fɛn ye Baltimore, i b'a ɲɔgɔnna ye yen. Parce que mun de la jamanadenw sɔnna? A bɛ fɔ o de ma ko similarity en anglais, c'est pareil. Donc ni Mali ni Burukina ni Guinée baara kɛ sɛbɛ la, ka bɔ farafindenya ni jɔndenya hakili la, an k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ ko an bɛɛ bɛ se k'an ta sɔrɔ, an ka jamana bɛ kɛ ɲɔgɔnna de ye. A bɛ tila ka confédération sigi, a bɛ tila ka confédération sigi, a bɛ tila ka fédération sigi, a bɛ tila ka ligue sigi, a bɛ tila ka combinaison sigi, a bɛ tila ka alliance sigi, a bɛ tila ka coalition sigi, a bɛ tila ka yɔni sigi, a bɛ tila ka syndicat sigi, a bɛ tila ka consortium sigi, a bɛ tila ka partenariat sigi, a bɛ tila ka copartenariat sigi, a bɛ tila ka association sigi, a bɛ tila ka inter alliance sigi. Donc, fédération, c'est la manière du futur. C'est comme ça le Mali et Burkina Faso va se développer. Voilà ce que notre président Assimi Goïta est en train d'implémenter pour notre pays et notre continent. Donc, il faut donner ce qu'Assimi fait. Donc, à l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, au kɔnɔna la sisan, Assimi ye degré bɔ Maliyɛnw ko a ye mun fɔ a ye k'a y'a mɛn. Assimi Goïta, son excellence, a ye mun de fɔ? Président ko, décret numéro 22, 20 22 07 0 0777, i faamu, le 19 décembre 2022, portant création de la commission en charge de la finalisation du projet de constitution de la République du Mali. Assimi ko a ye décret bɔ ka projet sigi pour que Mali ka constitution projet ka chargement, mɔgɔ wɛrɛw ta k'o bila o la, o n'ale Assimi yɛrɛ, pour que u bɛ se ka o projet k'a finaliser. Le président de la transition, chef de l'État, et an ka jamana président, chapitre 1 de la création et de la mission, article 1, il a créé auprès du président de la transition, chef de l'État, une commission charge de la finalisation du projet de constitution de la République du Mali. Donc président yɛrɛ ko cette fois-ci, parce que fɔlɔ min bɔra, a fɔra ko a sigira kan, a bɔnna kan, a ma bɔ a kan, a sigira kan. Donc président ko cette fois-ci k'a tɛ sigi a kan, a tɛ bɔ a kan. C'est à dire ale yɛrɛ Assimi Goïta, ale bɛ kɛ salle kɔnɔ, ale ni maliyɛn denw b'u sigi. Cette fois-ci, u bɛ Mali constitution kura, u b'a sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ. A y'a ma kuma mɛn sa. Ne ka président, la ilaha illallah, e y'a ma mɛn sa. N ko Assimi ko cette fois-ci quoi, ale Assimi Goïta, ale ni maliyɛndenw de bɛ sigi sisan bureau kɔnɔ, a ka palais kɔnɔ. Donc u yɛrɛ b'u sigi, u bɛ Mali constitution, u b'a sɛbɛn. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, a ye mun fɔ président ɲɛna, président b'o dɔn. Donc président ko maa si t'a balabala tugun k'a da k'ale kɔnɔ, k'a b'a datugu cogoya kɔnɔ, k'a fara bɔ a kan, a bɛ ta ka di maliyɛndenw ma. O ye chapitre, o ye article fɔlɔ ye, président ko ten. Article filanan: la commission a pour mission d'examiner et demander, des cas échéants, l'avant-projet de constitution élaboré par la commission de rédaction de la nouvelle constitution en vue de produire et de soumettre au président de la transition, chef de l'État, le projet de constitution de la République du Mali. Donc, u bɛna a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'a ta tuguni k'a di président ma tuguni, a bɛ final décision ta. O article filanan ye. Donc chapitre 2, l'organisation et du fonctionnement. Article 3: la commission se compose comme suit. Donc cinq représentants du président de la transition. Donc Assimi yɛrɛ bɛna mɔgɔ duuru de di pour que nin ka se ka waleya. Mɔgɔ duuru de bɛna di Assimi yɛrɛ fɛ ni jama la. C'est l'Assimi même qui va donner cinq personnes, cinq représentants du président de la transition. Assimi yɛrɛ de bɛna mɔgɔ duuru di walasa Mali sariya, Mali ka kanko, Mali ka wariko, maliyɛndenw ka justice ko, an ye fɛn fɛn ɲini an ka jamana kɔnɔ, Assimi yɛrɛ bɛ mɔgɔ duuru di. Donc cette fois ci, mun bɛ bɔ nin kɔnɔna la, bolo ɲɛsin ɲɔgɔn na tɛ se mɔgɔ si ma tuguni. Assimi bɛ maliyɛndenw lamɛn dɛ. Il nous écoute, hein, il nous écoute. Peut-être a ka suma, mais il nous écoute. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun de ye? Cinq représentants du gouvernement. En même temps, Choguel fana bɛ mɔgɔ duuru di. Donc n'an ka kuma fɛn ma k'an ta ye, an b'a bɛɛ ta ka da Assimi ni Choguel kun. Choguel bɛ mɔgɔ duuru di, Assimi bɛ mɔgɔ duuru di. An ma kuma lamɛn dɛ. Maliyɛnw, nin ye nouvelle ba de ye, nin ye nouvelle ba de ye. I b'a dɔn, tuma dɔw la, anw tɛ kow célébrer. An bɛ kuma kuma kuma, an bɛ kasi président nɔfɛ. N'a ye koba k'an ye, an t'a célébrer. O man ɲi, o man ɲi, o man di Ala ye. Ni mɔgɔ n'i kasira mɔgɔ ye, n'a y'i kumakan na mɛn, n'a y'a lawaleya, il faut vraiment reconnaître, il faut vraiment reconnaître, parce que masa min ye Ala ye, kuma caman an bɛ kasi, an bɛ kasi, a bɛ koba dɔ kɛ, an bɛ tila ka ɲinɛ a ye ko min kɛ, an kana sɔn o ma. Donc nin ye nouvelle ba de ye maliyɛndenw ye, break news de ye. O de la n donna ni fédération ye fɔlɔ yanni n ka break news d'aw ma. O ye fila ye. Merci beaucoup Amadi Konate. A y'a compter. Traoré Yaku, o ye fila ye. A y'a sɛbɛn ko saba saba. Cinq représentants du Conseil national de transition. Donc en même temps, mɔgɔ duuru fana bɛ di tuguni. Conseil national de transition mɔgɔw fana bɛ mɔgɔ duuru di. O tɛ 15 ye, o ye saba ye. Et naani, un représentant du haut conseil de collectivité. Donc mɔgɔ kelen bɛ bɔ haut conseil de collectivité la, o fana bɛ mɔgɔ kelen di. Un représentant du Conseil économique, social et culturel. Mɔgɔ kelen bɛ bɔ socio économique culturel fana la ka n'o fara jama in kan. Trois représentants des autorités administratives indépendantes. Mɔgɔ minnu bɛ baara k'u yɛrɛ ye, olu bɛ mɔgɔ saba di. I ye faamu, ka o fana fara jama in kan. Ayi, nin ye Maliko de ye dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ta ye Maliko ye, n ka cɛ Fatim Fofana bɛɛ datugulan de bɛna cu kɔnɔ sen na. Ni mɔgɔ min ta ye Maliko ye, n'i ta tɛ Maliko ye, ni maliyɛndenw na mɛnnen don, n'an mɛnnen tɛ, aa, Ala na kira, barika bɛ Mali la, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Eh, mais Assimi bɛ se kɛlɛ la. Dieu, Assimi ko n'i b'a fɔ k'a ma kɛ, a ma k'i ɲɛna de halisa, ko i ma bɔ ka bi halisa, bɔgɔ de ma k'i tɔn na. N ka cɛ Assimi ko k'o fana bɛ fara a kan. Et cinq représentants des légitimités traditionnelles. An ka jamana traditionnels, an ka se ni dɔnko ni kɛwaleya tigiw, an ka danbe tigiw, an ka kɛwaleya tigiw, i ye faamu, mɔgɔ duuru fana bɛ di o jama la ko ka Mali constitution sigi. Cinq représentants des partis et des regroupements politiques. Donc jamana kɔnɔ politiciens ninnu fana, minnu ko ko démocratie, n'o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ko jama ni fanga ko, donc ko mɔgɔ duuru bɛ bɔ olu fana la. Trois représentants des organisations de la société civile. Mɔgɔ saba fana bɛ di et société civile mɔgɔw la, n'o bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnnaw ye, o ni mɔgɔ wɛrɛw. Mɔgɔ saba bɛ bɔ société civile fana la, c'est à dire maa minnu tɛ politique la, u tɛ nin si la, u tɛ kulun jɛ la, u tɛ kulun kɔfɛ, olu kɔni ye civil de dɔrɔn, olu ko ko Maliko. O mɔgɔ saba bɛ di o fana la. Quatre représentants des centres syndicats. Donc syndicats fana la, maa minnu ka baara ye grève ba ye, i b'a dɔn syndicats foyi t'o, olu tɛ se foyi la grève kɔ. Les syndicats là, c'est les Français. Donc olu ye tubabuw de ye, Français de don. Hali n'i ko ko syndicat cɛ ka ɲi dɔrɔn, a b'a ko je vais en grève. N'i ko Mali syndicat ma ko comment t'appelles-tu, a b'a ko mais tu vas insulter là, c'est droit, tu as violé les lois. N'i ko Mali syndicat ma ko mais ko quel est ton nom de famille, a b'a fɔ ko tu m'as mal parlé, tu ne devrais pas me parler comme ça, donc on va en grève. Donc k'a bɛ mɔgɔ naani bɔ Mali syndicat fɛnɛ la. Les trois représentants des groupes signataires de l'accord pour la paix, mɔgɔ minnu ko ka accord ko pour ka bɛn ni sabati Mali kɔnɔ, ko mɔgɔ saba bɛ b'o fɛnɛ la. Deux représentants des forces de défense et de sécurité, maa minnu ka baara ye Mali ka sécurité, Sadio Kamara ni Kɔnɛ ka mɔgɔw, olu fana bɛ mɔgɔ fila di pour que Mali constitution ka changer maliyɛn denw sago la. Deux représentants des ordres professionnels, mɔgɔ minnu ka baara ye ka jamana professionneliya sabati, mɔgɔ fila bɛ b'o la. Un représentant du Conseil national des personnes âgées. Donc Mali kɔnɔ, e maliyɛn denw, a ye nin partager, wallahi bilahi, a ye nin partager. Ne nin so in kan ka partager de, nin bɛ partager de, maliyɛn den bɛɛ k'a dɔn ka fɔ. E ala, Dunbiya Seydou, e Dunbiya, mais Dunbiya, Asimi ye kɛlɛjeli ye. Non, Dunbiya, Asimi ye kɛlɛjeli ye. Non, Asimi, non, ni cɛ ni cibaga ye ala ye. Ayi, non, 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 ni bilala kɔnɔ dɔrɔn, a bɛɛ ni ala na kira cɛ, fɛn bɛ yɛlɛ ma ɲin t'o da kɔnɔ. Non, a cibaga ye ala ye. Hey, la ilaha illallah. Eh, kamalen kɛntɛ, eh, Asimi bɛ se maliyɛn den kɛlɛ cogo la sa. Jaja, an bɛ kuma muguba in bɛɛ la, a ta b'a kɔnɔ. Simo, eh, Simo dakantigi, Simo ko, Simo ko k'an bɛɛ nɔ don, k'a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna ko mɔgɔ si t'i bolo ɲɛsin ale ma tuguni. Je continue, ni se ka jan dɛ, wa a bɛ ma kɔnɔ fɛnɛ, a y'a partager. Deux représentants des groupements des femmes, mɔgɔ fila bɛ bɔ musow ka musow représenter, muso kulubaw la, muso minnu ko ko fanga b'olu la Mali kɔnɔ, muso groupement la, mɔgɔ fila bɛ b'o la. Deux représentants des Maliens établis à l'extérieur, Maliyɛn minnu bɛ tunga la, tungaranke minnu bɛ Angola, tungaranke minnu bɛ Libi, n'u tɛ fɛ ka, n'u bɛ fɛ ka segin, tungaranke minnu bɛ Niger, n'u bɛ ka avion ɲini k'u bɛ na Mali kɔnɔ. Mali diyatɔ de filɛ nin ye dɛ. Maliyɛn denmisɛnninw, n bɛ n to nin yɔrɔ la, n bɛ kangari da u ye: a b'a kɛ ala na kira kama, a ka aventure dabila. Wa maa minnu bɛ burusi kɔnɔ, a y'a kɛ ala na kira kama, a ye to aw ka dugu kɔnɔ. Mali bɛna diya, président b'an bolo, an bɛ baara de kɛ. Walahi bilahi lezi, ni mɔgɔ mɔgɔ taara aventure la ka bɔ Mali la, i y'a k'i yɛrɛ la. Walahi bilahi lezi, moi je sais un aventurier 100%. I bɛ mun kɛ, i bɛna mun kɛ yan, n'i y'a kɛ Mali la, i bɛ réussir. I kana bɔ i ka jamana, ton pays, c'est là où est l'avenir. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ Mali kɔnɔ nin heure la, 5 ans, n'i ma kɛ millionnaire, ne tɛ halala ye. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ, n'i garijɛgɛra, n'i ma, n'i tɛ millionnaire, i bɛ kɛ milliardaire, ne ma kɛ, ne tɛ halala ye. I tɛ mɔgɔ ka foyi suɲɛ. Le Mali, c'est l'avenir. La Guinée, c'est l'avenir. La, comment dire, Burkina Faso, c'est l'avenir. Il faut seulement avoir des rêves, il faut suivre votre ambition. Kana mɔgɔ ladege yɛrɛ, parce qu'on a besoin de tout. Donc je continue. Deux représentants du Conseil national des jeunes, mɔgɔ fila fana bɛ ta Mali jeunesse la, Mali Conseil national des jeunes, Mali denmisɛnninw sifinnakaw la, mɔgɔ fila fana bɛ ta o la. Nin bɛɛ de nɔ ye. Aa, jama ka ca. Elle comprend en outre des personnes ressources soit choisies en raison de leurs compétences établies dans les domaines des sciences sociales. Donc ni mɔgɔ ninnu na, mɔgɔ minnu bɛ ta la, u bɛ ta par rapport à leurs compétences. Bɛɛ sɔnna mɔgɔ minnu ye nin jama ninnu na, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye dakantigi ye nin jama ninnu na, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye dalakantigi ye nin jama ninnu na, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye mɔgɔ de caractère nin jama ninnu na, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ Mali fɛ, olu bɛ taa nin jama in fɛ la. Asimi y'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka nɔgɔ bɔ a bɛɛ la, parce que i ye politicien, o kɔrɔ tɛ k'i bɛ taa dɛ. I bɛ kɛ politicien de ye, maa min bɛ Mali fɛ. I bɛ politicien de ye, maa min bɛ Mali ka taga ɲɛfɛ. I bɛ taa politicien fɛ, Mali, maa min ko Mali ka danbe. I tɛ ta dɔrɔn ko i ye politicien ba ye k'i san mugan kɛ politique la. Asimi ko k'a mɔgɔ foyi t'o la, ko a kanto. Elle répondra en outre des personnes ressources choisies en raison de leurs compétences établies dans les domaines des sciences sociales. Oui. Donc, oh, Assimi continue. Article 4. Les travaux de la commission sont dirigés par un coordonnateur. Ko donc ni fɛn bɛ dirigé, coordonnateur kelen bɛ k'a la, un rapporteur, rapporteur kelen bɛ k'a la, et puis un rapporteur adjoint. Donc rapporteur adjoint kelen bɛ kɛ jama in na, rapporteur yɛrɛ yɛrɛ kelen bɛ k'a la, wa coordonnateur kelen bɛ k'a la. O ye article 4 ye. Article 5, n'o ye article 5 ye: le coordinateur planifie, diriger et coordonner les activités de la commission. Donc article duurunan, coordinateur bɛna fɛnw planifier ni ka a tagabolow yira ni activité ninnu ni commission bɛ kɛ cogo min na. Les reporters et tiennent des comptes rendus des réunions et élaborer le projet de rapport de fin de mission soumis à l'approbation de la commission. Donc u b'a bɛɛ noter k'a bɛɛ bila ka projet bɛɛ soumis k'a yira bɛɛ lajɛlen na. Article 6. Le coordinateur, les rapporteurs et les autres membres de la commission sont nommés par décret du président de la République du Mali. Donc maa minnu bɛna nin ko in coordinateur kɛ, mɔgɔ minnu bɛna nin ko in lase, ni mɔgɔ ninnu bɛna ta Assimi Goïta yɛrɛ de fɛ. Donc ni maa minnu taara k'u tɛ bamanankan don ba la, a b'a dɔn k'a fɔ ko Assimi yɛrɛ de nɔ don, parce que Assimi de y'olu ta. Ni mɔgɔ minnu ko k'an ka wari tɛ bɔ, a ka dɔn k'a fɔ ko Assimi yɛrɛ de nɔ don, parce que Assimi yɛrɛ de y'olu ta. Ni mɔgɔ minnu ko k'an ka sariya bɛ bɔ Faransi ta la, ka Faransi gɛn, i n'a fɔ ko jamana tɔw bɛ k'u gɛn cogo min na, i n'a fɔ ko RDC bɛ k'u gɛn cogo min na, hali bi RDC ye Faransi ambassadeur gɛn k'a interpeller k'a ka bɔ jamana kɔnɔ, parce que k'ale bɛ ka Rwanda sponsoriser k'u ka jamana ci. Donc Assimi yɛrɛ de bɛ ka nin en un mot, on peut dire que fɛn fɛn bɛna bɔ nin sariya in kɔfɛ, c'est Assimi Goïta. Il a fait intentionnellement. C'est-à-dire, c'est Assimi même qui est le manager de ce projet. Ah, là, n'a non, président, ne dara i la. Non, Assimi ne dara i la. Malien, ne bɛna kuma dɔ fɔ a ye, n tɛ fɛ ka nin fɔ, mais n b'a fɔ aw ye quoi. A b'a dɔn don min na, a don bɛ n ka bureau kɔnɔ, don min na décret bɔra k'an ka kan tɛ don ba la. Ne bɔra, ne ye mankanba kɛ. Ne kɛlen ka mankan kɛ, i ye faamuya. Ne, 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 moi, j'ai eu la chance de parler avec quelqu'un qui est très, très sérieux. I b'a faamu, kuma bɛɛ n'a fɔcogo de don. Ils m'ont promis que Assimi b'an ka kan d'a ma, ko wallahi billahi lezi a b'an ka kan bila ba la. Ko Dante, k'i kana dimi, ko an ɲɛ b'i la, ko Dante, ko an b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw b'i lamɛn. Dante, an b'a dɔn maliyɛndenw b'i kɔ, wa an b'i bonya. Dante, i b'i jasigi. Président ko ko ni Ala sɔnna ma, ko kan k'a bɛ lawaleya. Donc maliyɛnw, Assimi, Ala de y'a ci a ma dɛ. Nin fɔra ne Dante ɲɛna il y a bientôt 3 mois. Bon, bi nin degré filɛ nin ka bɔ nin. Donc Assimi, c'est un homme de parole. A kɔni ka suma, tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye. Aa, a ka suma dɛ, n ka cɛ. N'i kɛra cogo cogo, i b'i ka moto faga k'a Assimi makɔnɔ, i bɛ na, i b'a fɔ, mais c'est un stratège. Bon, i y'a faamuya, parce que jamana bɛ heure min na quoi, a fɛ an mago bɛ ni mɔgɔ sugu fɛn la tuma dɔw la quoi. I y'a faamuya, a ka suma, mais parce que jamana tiɲɛna ka se niveau ma, tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye, tuma dɔw ne yɛrɛ bɛ dimi a kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye, an bɛɛ bɛ dimi a kɔrɔ, parce que a ko ka d'an ye, an b'an ka jamana fɛ. Mais tiɲɛ ka di Ala ye, an bɛ fɛn fɛn fɔ a ye, ne mana dimi ko ko la ka aw ka kuma fɔ président ɲɛna, wallahi billahi lezi, n bɛ assurance sɔrɔ et stratégiquement togo sugu dɔ la. I y'a faamuya, ko n ka maliyɛndenw la poser. Donc maliyɛnw, an ka to an ka président kɔ, an ka to an ka jamana kɔ. Wallahi billahi, surukati mɔgɔw, an ye kɛlɛ kɛ président fɛ yan k'a ka yɔrɔ nettoyer. An ma ozone mɔgɔw ka contrat canceller. Surukati mɔgɔw de y'a kɛlɛ kɛ yan Mali kɔnɔ, mɔgɔ si ma kɛ ni surukati tɛ. An ko k'an bɛ, an yɛrɛ ko an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka taa dugu nettoyer. Président y'a kuma mɛn, a ye mun de kɛ? A ma vari mɔgɔw embaucher. Président y'o kɛ anw kama, surukati a y'o kɛ anw de kama, parce que a b'an lamɛn nin heure in na. Hali an bɛ heure min na, Assimi bɛ k'an lamɛn, i kulo bɛ na. Donc an ko ko ka structure min sigi ka jamana nettoyer, n k'a bɛ k'o de kɛ. Assimi bɛ ka structure min ta ka Mali nettoyer, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, surukati mɔgɔw ka kuma de don. Donc an sɔsɔ kɛ, c'est la vérité. Donc nous sommes obligés k'an ka président suit, nous sommes obligés de lui supporter, parce que a ma raison foyi da an ma, raison b'a to an bɛ tigɛ a la. Il nous a pas donné des raisons mun b'a to an bɛ tigɛ a la. I y'a faamu, pour le moment en tout cas. Donc vraiment, moi, je suis très fier de notre président de la République du Mali, Assimi Goïta. Donc a ma d'aw ma, a kanto, les décisions de la commission sont prises par consensus. À défaut de consensus, la commission adoptait ses décisions à la majorité absolue des voix des membres. Ko donc ko nin kɔfɛ sisan, décision bɛna ta nin kɔfɛ, c'est à dire mun bɛna lawaleya nin kɔfɛ, maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ, diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jama bɛ fɛn fɛn fɔ nin conseil in na, k'o de bɛ kɛ. Donc bolo tɛ ɲɛsin mɔgɔ si ma. Ni jama ko ko ka kan na waleya, ce qui est déjà été clair, o yirala maliyɛndenw y'o fɔ ni k'an ta da fara ko k'an ka bamanankan don ba la. Donc nin n'aw b'a dɔn k'a fɔ ko jama bɛna bamanankan de fɔ, donc an ka bamanankan bɛ don kan na. Ko an tɛ Faransi ka foyi fɛ, mɔgɔ min ye chaîne don an kan na, an t'a ka ko foyi fɛ. Faransi ka loi fɛn tun bɛ Mali la, a bɛɛ bɛ ban, parce que ne y'o de fɔ, n ko ninnu ye bo ci Bugurijɛ la. La fois derrière, u ye mun fɔ Assimi na? Ne ma nin fɔ aw ye kunun? Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne lamɛn, ne ma nin fɔ aw ye kunun? Ne ma fɔ aw ɲɛna n ko ils ont joué leur dernier jeu? N ko Assimi, il a été aussi patient, mais naloma tɛ o, fa t'a la o. E mɔgɔ min b'i kɔ k'i faga, n'i y'o ye, n ko Ala yɛrɛ ko ko ni mɛlɛkɛ bɛ n'i faga, ko n'i bɛ ko Ala ko k'i bɛ seli la, k'i bɛ seli la, i y'a faamu? Ala ko ko n'i bɛ ka seli, ko ni ɲɛ bɛ mɛlɛkɛ natɔ la, k'i ka boli. Donc Assimi, il a été patient parce que c'était un patriote. Il a essayé d'être stratège avec ses bandits. Il a vu que l'Europe veut de sa peau. Il voit que les politiciens maliens veulent de sa peau. Il dit que bon, vraiment, c'est fini, je ne peux rien, il faut que je bouge. Ne y'a fɔ ɲɛna ko vous allez voir le changement. Et puis o na kunun, service secret mɔgɔ dɔ ye weleli kɛ, a kɛra o bɛɛ ɲɛna kunna sini. A y'i kanto ko an k'a lajɛ ko vers le 25, ko ka taga fo les passer 3 mois, k'an bɛna lajɛ mun bɛna kɛ Mali kɔnɔ. A ma fɔ aw ɲɛna? Donc mɔgɔ lankolon tɛ weleli kɛ Surkati kɔnɔ. Surkati est très respecté. Wa Surkati ye, le changement du Mali, c'est Surkat, que cela soit très clair. I y'a faamu? Nous sommes neutres, mais nous sommes le changement du Mali. Fɛn fɛn bɛ Mali la taa ɲɛ, an b'o kɛlɛ de kɛ, inchallah. Et on a besoin de votre support dans notre pays, parce que notre pays va avancer. Surkati bɛ bonya ni CNN ye, inchallah. Surkati bɛ bonya ni BBC, inchallah, parce que panafricain channel de don et ça est là pour les Africains et les Maliens, que cela soit très clair. Donc en cas de partage de voix, celle de coordination est profondément prépondérante. Donc article 8, le coordinateur de la commission rend compte régulièrement au président de la transition de l'État l'avancement des projets. Eh, Assimi Goïta, Allahu Akbar. Eh, Allahu Akbar. Eh, président, il doit wuli k'an jɔ dɔɔni. Eh, président maɲi, président maɲi, président maɲi. Eh, n bɛ jalamugu bɔ, n bɛ jalamugu bɔ. Président maɲi, président ko coordinateur quoi. C'est-à-dire coordinateur. A b'a dɔn Mali bɛɛ ye yuruku yuruku. Assimi ko k'a bɛ yuruku yuruku kalama quoi. Ko donc ko nin coordinateur in k'a bɛ sara, mais ni Ala na kira cɛ, k'a b'a sara wari ta tasuma la quoi. Voilà. C'est-à-dire mɔgɔ si t'a manipuler quoi. Il n'y aura pas de l'intermédiaire entre lui et coordinateur. Ah, ni coordinateur in ba ye den wolo, ya baara b'a bolo dɛ. Assimi ko, ne ka kuma tɛ dɛ. C'est l'article du président, c'est le décret du président. A ko le coordinateur de la commission rend compte régulièrement au président de la transition de l'État l'avancement du travaux. Ko diɲɛ don o don, régulièrement kɔrɔ ko don o don, tuma o tuma, a dugu jɛ ko 10, maa min kan ka nin ko in coordonner, a b'a bɛɛ ɲɛfɔ Assimi Goïta la an bɛ yɔrɔ min na. Donc yuruguyurugu t'a la, corruption t'a la, milliardaire tɛna to ka i den k'i bɛ dɔ di, mɔgɔ tɛ yen. Assimi ko nin y'a ko bannen, a b'a datugu to a kɔnɔ, parce que ma t'i si kɛ diɲɛ kɔnɔ ko nin kelennin ale Assimi. Wa n y'o de fɔ a ɲɛna, n ko Assimi, un dirigeant, il faut l'aider en franc souvent. Tuma dɔw la, il faut pas le faire, mais s'il le faut, ni mɔgɔ y'a yira k'u tɛ se k'u yɛrɛ déléguer, donc il faut devenir un macro manager. Moi, étant dirigeant, je déteste macro-manager. Mais ne y'a ye ka dɔrɔn ko baarakɛlaw compatibilité t'aw la, aw tɛ fɛ, aw tɛ se ka bouger aw yɛrɛ ye. Donc je suis obligé de macro. Parce qu'à la fin du journée, je dois répondre la finale. Ne de bɛ question laban répondre. Bien vrai que c'est moi qui, à la fin du journée, c'est mon problème. Hein. C'est notre problème. Mais ne y'a yira k'a fɔ k'i ka problème tɛ. À la fin du journée, je dois prendre mes responsabilités. Donc le président de la République du Mali dit que c'est lui qui va macro-manager cette fois-ci. O kɔrɔ k'a ye conseil fɔlɔ min di ka tɛmɛ, ko il ne fait plus confiance, nin kɔrɔ y'o de ye. Ça, c'est de l'insulte, hein. Jamanaɲɛmɔgɔw tulo bɛ na o. Les leaders maliens m'entendent très bien, les leaders africains m'écoutent partout dans le monde. Si un dirigeant réagit ainsi, il montre qu'il fait plus confiance à la première place, la manière dont le cas a été managé. Et ce n'est pas nkalon tigɛ? Le président de la République, il va laisser tout ce qu'il a à faire pour donner le temps aux reporters de reporter régulièrement comment le projet est, ou là où on est, où on va aller. Donc Mali kɔnɔ faden sagoya jugu min bɛ malien na, Assimi ko k'a b'a sen d'a kan ko nin tɛ yurugu yurugu yurugu. Voilà, à bon entendeur, salut. Ah non, ne content no bi sa. Ah, c'est ça kari kari. Content no bi. La ilaha illallah. Donc il a montré que ko fɔlɔ min kɛra, projet fɔlɔ min bɔra, a ma da u la. Projet fɔlɔ min bɔra, a tigɛr'u la. Projet fɔlɔ min bɔra, u y'a essayé k'u b'ale mankutu tiɲɛ. Projet fɔlɔ min bɔra, u y'a essayé k'u b'ale datugulan to a kɔnɔ. Donc o tɛ kɛ zen na. Donc ale b'u fara bɔ a kan. Donc lui, il va diriger cette procès cette fois-ci. Donc o de kɛra. Ah non, u tɛ se ka Assimi, u tɛ fɛ k'a ye. Maliyɛn denw, non, ne b'aw ɲininka sisan o. Non, anw ma Assimi don an sogo n'an golo cɛ. Jɔn de bɛ Assimi don an sogo n'an golo cɛ? Ne Dante ma Assimi supporter, ne bɛ mun wɛrɛ kɛ tuguni? Je suis obligé de le supporter. A kelen tɛ se. Sɔntani tora ɲɔgɔn na, peut-être tɔw b'a, mɔgɔ dɔw b'a kɛrɛfɛ et ils sont pas honnêtes comme lui. Mais ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ce monsieur, je crois en Dieu et je lui crois énormément. Énormément. Est-ce qu'il a des défauts? Oui, nous tous, on a les défauts. Moi, j'ai des défauts. Mais ce monsieur veut le Mali. Ne y'a fɔ anw ɲɛna, n ko e ni mun bɛ ka ne lamɛn, Assimi, il a Assimi bɛ mun perdu Mali supporter baliya la, Mali avancé baliya la, e ne t'o supporter, e ne tɛ se k'o kɛ. Assimi se ka bɔ, hali ni Assimi taara aéroport la sisan sisan k'a ka passeport da, machine bɛ kule Mali yɛrɛ aéroport kɔnɔ. Donc Mali ɲɛli, Assimi n'a pas de choix. Donc Assimi y'a yira k'a fɔ ko avant projet ko min kɛra, k'a dalen t'u la, ko a essayé k'u b'a ni maliyɛn denw bila ɲɔgɔn na, ko donc ko cette fois-ci a tɛ kɛ nin cogo la. C'est fini, ils ont perdu leur crédibilité. Donc cette fois-ci, projet bɛɛ bɛ ɲɛfɔ a ye depuis résultat ma bɔ. Parce que n'i y'a mɛn a bɔnna k'a sigira kan de. Donc a dara ne ka kuma la sisan, o bɛ tɔgɔ di ko mashallah mashallah tɛ jama ɲɛmɔgɔya la dɛ. Non, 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 jama ɲɛmɔgɔya ko bɛɛ intentionnalité de. Un président est là pour régler les choses difficiles. Président nana ko dɔ de kama, o de ye mashallah. Yan'a ka na, a nalen dɔrɔn mashallah banna. A nalen, mun b'a ɲɛkɔrɔ? A bɛ fɔ o de ma en anglais ko les tasks. D'après les Français, aw yɛrɛ ka kuma tubabukan fɔ ka d'aw ye, les demandes. Donc en anglais, an b'a fɔ ko les tasks. Bamanankan, baara minnu b'a ɲɛ, a bɛ komi i ka bureau tabali kan na. C'est à dire président bɛ komi tan quoi. C'est à dire i nana sɔrɔ nin bɛɛ bɛ tabali kan. Donc nin minnu kan ka bɔ tabali kan, donc i bɛ nin ta ka bɔ yen. N'i tilal'o la, i bɛ nin fɛnɛ ta ka bɔ yen. N'i tilal'o la, i bɛ nin fɛnɛ ta ka bɔ yen. Donc mun ka ɲi ka bila yen sisan, i bɛ tila k'o bila a nɔ la k'a yɔrɔ organiser ka ɲa. C'est tout, nin dɔrɔn de don. C'est à dire nin ye analyse, c'est à dire ça, c'est rendre le cas plus simple pour que mɔgɔ si kana nin ko ni subaga dalajɛ quoi. Parce que tuma dɔw la, aw bɛ ko ni subaga dalajɛ, ne tɛ sɔn o ma quoi. Parce que an tɛ ka sorcellerie kɛ yan, an tɛ subaga la yan dɛ. Que cela soit très clair. Donc article 9: à la fin de sa mission, qui ne peut excéder 15 et 15 jours, la commission remet au président de la transition le projet de constitution et un rapport de fin de mission. À la fin de sa mission, ko coordinateur ka baara bannen, a bantɔ la, a bannen, i y'a faamu, et 15 jours et tile 15 de bɛ d'a ma fɔlɔ. La commission remet au président. Donc yanni fɛn ka ban ka officialiser, tile 15 yanni a ka officialiser, a bɛ papier bɛɛ ta ka di président ma. 15 jours avant, la commission remet au président de la transition le projet de constitution et un rapport de fin de mission. Donc yanni a ka officialiser fɔlɔ, a bɛ projet ta sisan tile 15 k'a ta ka na di Mali président sanumanba ma, n'o ye Assimi Goïta ye. 15 jours o la, président bɛ tile 15 kɛ k'a bɛɛ lajɛ, ka rapport bɛɛ kalan fɔlɔ yanni a ka se yɔrɔ jan. Donc maliyɛnw tɛna foyi mɛn o kulo la tuguni mun tɛ Assimi sago ye. A ma mɛn yan, a t'a fɔ, foyi tɛ bɔ n'a sago tɛ. A bɛɛ n'Ala la kira cɛ, ee Ala la kira. Donc article 11: les dépendants liés au fonctionnement de la commission sont à la charge du budget national. Les dépenses liées au fonctionnement de la commission sont à la charge du budget national. Donc wari min bɛna bɔ ka nin ko in kɛ, a bɛɛ bɛ bɔ Mali budget national de la. Wari fɛn fɛn bɛna bɔ ka nin mɔgɔ ninnu sara, wari min bɛna bɔ ka nin ko in bɛɛ organiser, wari min bɛna bɔ ka nin fɛn in bɛɛ sécuritiser, a bɛ bɔ Mali budget national de la. Donc e ni ne ka impôt wari de don. Donc ils sont intérêt, ils sont obligés ka maliyɛn denw kumakan waleya, parce que an ka wari de bɛna bɔ ka taga an ka sariya sɛbɛn, an ka wari de bɛ bɔ ka taa an ka laɲini sɛbɛn. An ka laɲini, ça a été clair. An b'an ka wari fɛ ka sɛnɛ don ba la, ka Faransi gɛn, ka MINUSMA gɛn, k'an ka constitution kɛ kurukanfuga ye, maliyɛndenw danbe ye. Mali kɔnɔ, fugariden foyi tɛ t'i sigi temiyɔrɔ la tuguni ko parce que e se ka kɛlɛ k'i yɛrɛ ye, k'i bɛ taa dɔw bila ko parce que ko boli ko k'i cɛ ka ɲi, k'i bɛ taa ni boli ye kaso la. O banna tugun Mali la. An t'o Mali fɛ. Anw kɔrɔbayara Mali kɔnɔ. N ka cɛ, ni n ka cɛ Berete, ne b'a ta, an b'a gori ɲɔgɔn na. N ka cɛ, an bɛ tila ka segin ka te min. An kɔrɔbayara ten de. Anw tɛ sauvage ye, nous sommes des gens civilisés. N ka cɛ, i b'i datigɛ mɔgɔ la dɔrɔn, o tile 2, aw babaw wele k'a fɔ ko mun na i tɛ ka kuma karisa fɛ. Nous sommes des gens civilisés. Mɔgɔ civilisé tɛ ni farafin ye o. Aw bɛna tubabu kolonw sɔn, mɔgɔ lankolonw, mɔgɔ minnu bolo tɛ ko han. A bɛ hakɛ to, mɔgɔ minnu tɛ sigi nɛgɛkɔrɔ, mɔgɔ minnu t'u da ko, si bɛ b'u fariw la, u t'u yɛrɛ dɔn, danbe t'u la han, u t'u buruju t'u la, tagayɔrɔ t'u la, bɔyɔrɔ t'u la. I y'a faamu? Aw bɛ taga olu ka sariya ta. Mali politiciens bɛ to k'o sigi an da la, soi-disant ko la démocratie. U tɛ démocratie yɛrɛ kɔrɔ dɔn. Ka taa an ka jamana ta k'a ta tiɲɛ, k'an ka jamana danbe bɛ bɔ a la. An t'an yɛrɛ ye, an tɛ mɔgɔ ta dilan han, mɔgɔ tɛ se k'an ta dilan ka ban yɛrɛ la. Mɔgɔ min banna a yɛrɛ la, o bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta, o bɛ se ka ko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye. Ban yɛrɛ la bɛ se ka mun ɲɛnabɔ a yɛrɛ? Donc il est temps que on revient à nos valeurs, parce que anw ye hadamaden buruju ye. Mɔgɔninfin buruju bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ladege yan han? N ko yiri bɛ bɔ a lili de la. Anw ye lili de ye. Lili k'a fɔ k'a bɛ taa ka bulu ladege, o bɛ se ka kɛ yan? N ko de bɛ ka kɛ anw na, mais a banna. Notre génération, bon, mɔgɔ tɛ se ka nin fɔ, ne de bɛ ka nin fɔ ye, parce que aw b'a dɔn ko ɲalala dans ma vie. Donc ne tɛna sigi an ka mɔgɔ ta perdre. Ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna. Donc ni mɔgɔ kan ka fili a yɛrɛ ma, ne de kan ka fili yɛrɛ ma. Ni mɔgɔ kan ka fili a yɛrɛ ma, ne de kan ka fili yɛrɛ ma. Donc ne y'a fɔ aw ɲɛna, n bɛ dan ye mɛtiri ye ko siya man ɲi diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ maliyɛn ni farafin kan. An bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko foyi ma bon diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ mɔgɔninfin danbe kan. Ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko mɔgɔninfin ko dugu man ɲi ka tɛmɛ Mali kan. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna. A y'a faamu? Donc c'est ça la réalité. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc les dépendants liés au fonctionnement de la commission sont à la charge du budget national. Article 12. Le présent décret sera enregistré et publié au journal officiel. Donc, nin décret min bɔra, ne Dante y'a fɔ aw ɲɛna k'a ta ka da aw ma, a y'a mɛn sur carte de kɔnɔ. Président ko ko nin bɛna publier journal bɛɛ la. Donc sini ni ɲɔgɔn kuma, a b'a ye publier, a b'a ye fan bɛɛ, mais a b'a f'u ɲɛna ko breaking news sur carte kɔnɔ, Dante y'a ta k'a datugu n'a kɔnɔ ne ka ta ka da aw ma. Ne bɔra, maliyɛnw, nin ye tari tari de ye. Nin mun kelen nin ta, ça c'est historique. Nin ye koba de ye. Nin b'a yira k'a fɔ aw ɲɛna, anw maliyɛnw ɲɛna, ko président b'anw bolo k'a défendre, ko kun b'a la. Nin b'a yira k'a fɔ ɲɛna ko adama mɔgɔw, o ni politiciens ye mun na bɛn tile 2 in na, ko Asimi t'u ko Asimi tɛ se ka k'u kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ. Voilà, voilà comment il est stratège. A bɔra sisan, il a distracté le débat, tout est fini. U tun bɛ fɛ ka nin maliyɛn minnu fara, il est venu à côté de sa population encore. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko il faut que Asimi règle ça? N m'a fɔ a ɲɛna n ko il faut qu'il revienne aux côtés des forces de changement? Ne ma nin fɔ aw ɲɛna? Mɔgɔ quoi, n'i bɛ mɔgɔ fɛ, i bɛ tiɲɛ de fɔ a ɲɛna quoi. Et là maintenant, je vais challenger Choguel Kokalla Maïga. Choguel, son excellence, il faut vraiment appeler la force de changement intentionnellement. Il va d'abord comment? Ka force de changement, ka coalition sigi. Choguel, vous êtes obligé de le faire. Il faut pas que an ye erreur min kɛ e tagalen, an ka an k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ. Ça veut dire les militaires ont essayé, mais u ka domaine t'o ye, parce que fangatigiw de don, u tɛ se o la. U y'a essayé dɛ, u tɛ se de. Tiɲɛ yɛrɛ ka di ala ye, mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ kɛ o. Donc Choguel, n b'i deli ala kama, i ka maliyɛnw gɛrɛ ɲɔgɔn na, i ka force de changement sigi ɲɔgɔn kan, i ka se ka nin kɛ. Ouais, et dɔw ko ko article 12. L'article 12, ça veut dire le président décret sera est enregistré et publié au journal officiel. Donc article 12 ko ko sini ko a bɛɛ bɛ publier, bɛɛ bɛ bɔ a kalama. Donc an ka bɔ yen, an k'an da don kuma wɛrɛ la, komi so janyara dɔɔni, mais kuma baden min bolo ka di aw ma, mais vraiment n t'a dɔn n bɛna daminɛ yɔrɔ min yɛrɛ la fɔlɔ pour ka se ka diɲɛ nouvelle wɛrɛ d'aw ma. I jɔ n ka a essayer ka Nana Akufo-Addo, parce que ale datuguna cunna kɔnɔ, komi danga b'ale kɔ. Ne bɛna yira aw la mun kɛra. Alassane Ouattara, ale fana bɛ gɛn sɔɔni. Alassane va quitter au pouvoir. Mɔgɔ mɔgɔ bagara Mali ma, i bɛ gɛn. An bɛ kuma la heure min na, Nana Akufo-Addo, ça va passer. Nana Akufo-Addo, an bɛ kuma la heure min na, ne balima africains, Nana Akufo-Addo, a ka jamanadenw ko k'a ka bɔ fanga la. Son pays demande de quitter au pouvoir. Bien vrai que les 3 milliards de dollars là qu'ils vont lui donner, au bɛɛ la, u ko k'u dalen tɛ Nana Akufo-Addo la. Donc Ghanéens ko ko Nana Akufo-Addo ka bɔ fanga de la, k'u tɛ fɛ ka Nana y'u ɲɛ la. Ko donc ko Nana doit partir. Président ghanéen a déchet politique qui fait sombrer le Ghana. Donc a fɔr'u ɲɛna ko mɔgɔ mɔgɔ bila Mali kɔ, ko wallahi ko fɛn bɛ yɛlɛma nin t'o da. Donc on va aider les Ghanéens de se débarrasser de Nana Akufo-Addo. Je vais dire que Assimi Goïta, Ami Doumbouya, on Traoré, nous, on doit aider les Ghanéens. Aw bɛ ko bɛɛ kɛ, il faut contacter les forces vivantes qui ont des influences. Il faut qu'an ka mɔgɔ ninnu gɛn bɔ président la. Et puis an bɛ Alassane Ouattara fɛnɛ labɔ, parce que l'Afrique doit appartenir aux Africains. An tɛ se k'an sigi yan, an ka continent bɛna détourner mɔgɔ ninnu ɲɛna. On doit faire la même coalition en Sénégal, on doit faire les mêmes coalitions au Tchad et au Niger. Il faut que ni mɔgɔ ninnu ka taga bɔ an da la de. C'est très très important. Donc les Ghanéens ont décidé. Bien vrai que les 3 milliards là, Ghanéens ko k'u tɛ président in fɛ, parce que paraît-il que a n'a dɔgɔnin de ta ye, a n'a dɔgɔnin de kɛlen bɛ ka jamana wari bɛɛ yurugu yurugu. C'est un bandit. A n'a dɔgɔnin, a ye degré dɔ bɔ, a bɛ kasi la. Nin kɛra bi. Nana Akufo-Addo ka degré bɔra bi, a ye nin bɔ bi, 19 décembre, au Accra, 19 décembre. Ghana is today facing with a major economy and financial crisis and is attending social challenging in 2020 and 2021. The COVID-19 pandemic negatively impact our fiscal and economic situation, global risk oversea conversion, triggering large capital overflowing, a loss of external market access and rising domestic borrowing costs. Donc a yɛrɛ la k'a fɔ ko Ghana ni économie, c'est à dire a taara kasi min kɛ quoi, hali ni kun bilala président dɔ la, a tun bɛ taa kasi, i yɛrɛ tun bɛ kasi. Ça va pas chez lui. Bon, ils vont faire le coup d'état à Nana Akufo-Addo. Ils ont dit de lui de dégager tout ce qui a bɔ yen k'u t'a fɛ. Donc économie tiɲɛnen don ka tɛmɛ an bɛɛ bɛ mun kalama. Nin bɔra bi de dɛ. This year 2022, the global economy shock induced by the Russia invasion of Ukraine as a further overseasly affecting our economy just when in beginning to recovery from the pandemic on the combination on adverse extraordinary shock has exposed Ghana to a surge in inflation. Ko jaja ni la tɛ la fɛ. Parce que Russie la ka guerre de y'a to a ka économie tiɲɛna. Parce que a b'a dɔn, Poutine est très stratège. A b'a dɔn, guerre kelen, u ye farafindugu ɲininka, les Côte d'Ivoire et les choses, olu bɛɛ sɔnna ka sɔn tubabu ta ma, o ni Ghana. Mais farafin dɔw ma sɔn. Macky Sall kɛra, lui, il a joué les neutres. Donc Poutine y'a essayé. Poutine ko ko mɔgɔ mɔgɔ b'ale kɛlɛ. Hakili b'a la, don min na a ye discours kalan ka to a ka bureau kɔnɔ, f'a b'i sigi k'i tɛgɛ da i b'a ko ne tɛgɛ dalen bɛ cogo min na. Hakili bɛ Poutine na, a kɛlen k'i kɛ tan, a m'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ b'i da don kɛlɛ in na, ko tu vas payer le prix ya. Voilà le prix pour le Ghana. Ayi, a ma kuma mɛn sa. C'est à dire, nin ye Ghana ka prix de ye quoi. Poutine y'a fɔ ka guerre daminɛ don ko mɔgɔ mɔgɔ b'i da don guerre in na, ko tu vas payer le prix. Donc ni prix de Ghana ta ye, c'est Poutine qui a rendu l'économie de Ghana en crambo. O de la, Nana Akufo-Addo, plus on étudie le cas avec Poutine kɛlɛ, parce que ça va pas chez lui. La même chose va arriver en Côte d'Ivoire. Les prédictions de Kawe Tane. La même chose va arriver en Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire is the next. Parce que mun de la, après Ghana ni Abidjan tugunnen don ɲɔgɔn na o. Donc ni problème bɛ Ghana financièrement, automatiquement ça va arriver en Côte d'Ivoire. C'est tout à fait mathématique. Bon, a b'a dɔn k'a fɔ ko la France ne fait plus confiance à Alassane Ouattara, parce que Alassane a failli son boulot. Donc nin yɔrɔ in na, n bɛ Aïcha Kone fo. Parti ko Abidjan, il y a les malneux qui sont en train de emmerder Aïcha Kone. O ye n ka sini, o ye n ka sini débat ye. Les gens qui sont en train d'emmerder Aïcha Kone parce que Assimi Goïta fasada. I y'a faamu, i b'a dɔn ne lamɛnnen don Abidjan kosɛbɛ. Donc n bɛna u datugulan tu kɔnɔ. Je vais venir. Vous allez laisser Aïcha Kone en paix. Aïcha Kone, elle est en train de vous dire la vérité. Vous êtes en train de supporter un président maudit, un président qui n'est même pas président, un président avec gros caleçon, un président qui n'est pas ivoirien, un président bandit, un drogue dealer. Et s'il connaît l'économie au tas là, il en a qu'à aller aider Nana Akufo-Addo. Comme il a donné 4 semaines aux Maliens, il faut lui dire d'aller donner une année à Nana Akufo-Addo. On va voir s'il est capable. Des bonariens réunis là, soi-disant des intellectuels. Est-ce qu'on mange intellectuel? Intellectuel a bɛ dun de. Mun ne mana africain k'i da don intellectuel la, a bɛ ne dabali ban de quoi. Ko intellectuel, intellectuel. Intellectuel quoi? Moi, mɔgɔ bɛ diplôme sɔrɔ, i b'a nɔrɔ i ka kogo de la. Hein? Vous allez me parler de l'intellectuel? Hein? Ils ont histoire de foi très rapidement. Le monsieur là, et de Kenya. Abe, e Kenya cɛkɔrɔba ka histoire dɔn. Cɛkɔrɔba min fo muso baden b'a bolo. Hein? O ni den baden. A t'ale ka histoire dɔn. A ma école créer a yɛrɛ ye. Hein? Le monsieur de Kenya là, son histoire est l'exemplaire. Quand il a fɔ ko africain b'a yɛrɛ kalama di para ye diɲɛ dan don min na. Il a marié 130 femmes. Muso 130 de b'a kelen bolo. A ma taa école la. Ka tila ka den plus de 300 enfants, den b'a bolo, den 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 100, den 200, den 300 de b'a bolo, o ni kɔ. Mais a den ninnu bɛɛ ye kalan kɛ, ka ekɔliso dayɛlɛ o yɛrɛ, ka dugu kiri a yɛrɛ, ka wari kiri a yɛrɛ, ka nafolo sugu bɛɛ sɔrɔ a yɛrɛ ye. A ma taa ekɔli la. Donc il faut pas nous embêter. Tubabu bɛna u ka mananakan fɔ an da la, A E A B C D E F G. Han, ne bɛ ka mun da aw ma yan sur carte kɔnɔ? Wallahi, c'est pas du gueule. Ne bɛ information min da aw ma yan, han, n'a y'i diya, i bɛna Amérique Harvard University la, ne bɛ information min d'i ma business kan, a bɛɛ ni subahana wa taala cɛ, tu vas passer 2 ans en Harvard yanni u k'a d'i ma. C'est pas du gueule, hein, parce que moi, j'aime mon pays, j'aime l'Afrique. Ne bɛ information dɔ d'aw ma. Moi Dante, ça m'a pris 20 ans pour que n k'a dɔn. Ne bɛ sigi ka d'aw ma parce que kodɔn diya y'o de ye quoi. Parce que n'i ye kodɔn, n'i ma fɛn, n'i m'a di, i tɛ kɛ expert ye. Plus ne b'a aw, ne bɛ knowledge d'aw ma, plus Ala bɛ ne ka dɔnniya bonya, parce que o de ka di Ala ye. I ye faamuya? Donc africain bɛ ko kalama ya. Anw bɔra ko kalama 1700 ans, 1700 ans yanni Nabila Isa ka bange. Anw kɛra docteur ye 1700 ans, san 1700. Anw bɔra ko kalama o y'a sɔrɔ Nabila Isa ma bange fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ. Anw ye docteurya dɔn ka hadamaden opéré, o y'a sɔrɔ Nabila Isa t'a dɔn yɛrɛ k'a bɛna diɲɛ kɔnɔ. A bɛ tila ka n'an sigi yan k'an b'an yɛrɛ nɔgɔ. Mali nɔgɔlen don. N'an ko an b'o kuma fɔ, dɔw b'u jɔ k'an ka taa dɔɔni dɔɔni. Han han, sɛnɛ tɛ ka kɛ jamana kɔnɔ, 80% de terre cultivable. N'an ko an b'o kuma fɔ, dɔw ko ko mashallah. Han, n'i mana fɛn fɛn fɔ ko mɔgɔ bɛ ji min dugu kɔnɔ k'u to moto sanfɛ k'a fili dugu ma, han, ni o kuma fɔra ko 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 bɛ dɔɔni dɔɔni, mun dɔɔni dɔɔni? O ye molobaliya de ye. Le moment donc i b'a dɔn k'a fɔ ko ji mana ka fili dugu ma, a tɔ laban, a laban bɛɛ ye molobaliya. Mais ninnu bɛɛ ye kuma wɛrɛw de ye. Ni ne la, an bɛna an ka jamana jɔ wa, e ne de b'a jɔ. Mɔgɔ si tɛna jɔ an ye, mɔgɔ si tɛna jɔ an ye. Nul ne va venir faire pour nous. Anw de b'a jɔ. Donc premièrement ye mun ye? O de bɛ ka kɛ de ta an yɛrɛ k'an ka problème dɔn. Mɔgɔninfin, dès que tu sauras tes problèmes, tes erreurs, tu as déjà avancé. Tu es 50 ans. C'est 50, 50 pas en avance. Pour que dɔn ko subaga tɛ quoi. Mɔgɔ avance et succès yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ? N bɛ ka mun kɛ nin, est ce que a ka ɲi n'a man ɲi? Dès qu'il b'a dɔn k'a man ɲi, tu es déjà réussi. Dès qu'il b'a dɔn k'a ka ɲi, i réussira ka ban. Donc Malien yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ ka taa cogo min na, ko nin tɛ se ka ko an tɛ se ka taa ɲɛ. O de la bɛɛ bɛ ka siran ɲɛ, parce que le Malien a déjà su que a bɛ ka taga cogo min na, c'est pas le Malien d'origine. Malien yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'ale tagabolo in tɛ se ka kɛ Mali ye. An bɔra kalama, on a déjà goûté, on a essayé. An yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an tagacogo in man ɲi. Yɔrɔ min na Umu Sangare b'i sigi ka logo falen t'o fɔ Maliyɛnw ɲɛna, aw kɔni b'a dɔn ko Umu Sangare ka baara tɛ logo yira ye mɔgɔ ye. Umu Sangare, c'est une chanteuse, elle est divate, mais a ye ko dɔ de ye à son âme. Mɔgɔ de don, mɔgɔba de don. A y'a dɔn k'a fɔ k'a ka jamana mago bɛ fɛn dɔ la mun tɛ dɔnkilida ye nin heure in na. Donc a y'i sigi, parce que message de don quoi. Ne tɛ foyi yɛrɛ la surkati kɔnɔ ni kun t'a la quoi. A ye message dɔ de ci ka yira Maliyɛnw na k'ale Umu Sangare danbe dɔrɔn tɛ so wele ni dɔnkilida ye quoi. À un moment donné, sɛbɛ kuma de bɛ yen. A y'a yira u la k'a fɔ ko elle est malienne avant la chanteuse. Voilà de, a bɛ fɔ nin ma ko diva. N'a fɔra jeli ma ko diva, diva kɔrɔ tɛ ko i bɛ ka mobiliba boli dɛ, ko soboliba b'i bolo. Mɔgɔ n'a fɔra i ma ko cɛ divas, diva de, tuma min na jamana mago b'i la quoi, i bɛ chapeau, i b'a changer, i bɛ kun, i bɛ fugulan wɛrɛ don i kunkolo la quoi. A bɛ komi jo in dɔnkili jeliba in, n t'a ɲinɛ a tɔgɔ kɔ, mun ko Asimi fa ye, Asimi fa ko Asimi ma ko e nana ka na Maliyɛn den na da a yɛrɛ la. O jo in, c'est un gars, il est très génie. O mɔgɔ o mi o cɛ in, n ɲinɛ a tɔgɔ kɔ, petini de don, dɔgɔnin de don, e y'a faamu, tani maaw ka mɔgɔ dɔ don, Kuyatelakaw ka mɔgɔ dɔ don tan. Ale filɛ nin, c'est un génie, parce qu'il a changé les chapeaux au moment donc que le pays a besoin de lui. Donc il a répondu au cri de sa population. Donc Oumou Sangare o ɲɔgɔnna de kɛ. Oumou Sangare ninnu ye mɔgɔbaw de ye. Oumou Sangare ninnu, a bɛ f'olu ma ko les divas. Artiste bɛ yen, grand artiste bɛ yen, mais diva fɛnɛ bɛ yen. Elle est divate, c'est une femme qui a l'art de s'adapter. A b'a dɔn ko Mali mago bɛ hôtel la, a ye hôtel jɔ. A b'a dɔn ko Mali mago bɛ sɛnɛ la, a ye sɛnɛ kɛ. A b'a dɔn ko Mali mago bɛ culture la, i b'a lajɛ a ka fini don ta bɛɛ, c'est pour vanter la culture malienne. I y'a faamuya? Ninnu de ye mɔgɔbaw ye jamana kɔnɔ, qu'on doit leur parler de leur bonté, de leur capacité avant leur mort. Il faut célébrer les grands hommes. Mɔgɔba bɛ célébrer yan'a ka sa, mɔgɔba tɛ célébrer n'a sara. Donc ça, c'était du passager. Donc Mali fo Ghana président ka dɔn de k'a ye bu ci Bugurijɛ la. A ma Mali kɛlɛli min na fo ka diɲɛ wuli, a tɛ Mali kɛlɛ tuguni. Donc Ghana président kun b'a da mun b'a yɛrɛ Maliyɛnw kɔ. Face à l'inflation record de Donc, Alain. 37% dans le pays, plusieurs Ghanéens sont descendus samedi dans les rues, vêtus de t-shirts rouges couleur de deuil, pour exiger le départ de Nana Akufo-Addo. Accusé de népotisme, clientélisme et corruption, le président ghanéen est dans l'œil du cyclone. Il y a un conflit d'intérêts en raison de la collusion entre le président et son cousin. Lorsqu'il demande des prêts, 9% de l'argent est dirigé vers sa banque privée. Ce n'est pas une bonne chose. Nous voulons simplement qu'il se retire. Ce n'est pas une question de combat où nous voulons juste être dans la rue. Il devrait simplement se retirer pour que la paix revienne. Pour chaque cedi et dollar que nous empruntons, la famille du président en bénéficie par le biais de la Data Bank qui conseille et assiste le gouvernement. Donc nous sommes ici pour dire au président qu'il devrait se retirer. Assez du copinage, assez du népotisme et de la corruption. Éducation en berne et flambée des prix des produits de base, les ingrédients du cocktail explosif semblent réunis. Les 3 milliards de dollars attendus du FMI font craindre une cure d'austérité. Les populations tempêtent. Donc Notre système éducatif a été mis à terre. Notre économie est dans un fossé. Vous ne pouvez pas acheter un gallon d'essence. On ne peut pas acheter un sac de maïs. Manger trois repas, c'est un problème maintenant. Les plus forts survivent et ce n'est pas pour cela que nous avons voté pour lui. 10 jours après l'appel. Donc Africain, aw yɛrɛ nin ye dɛ, Ala tɛ sunɔgɔ, a tɛ gingɔ. Ala tɛ sunɔgɔ, a tɛ gingɔ. Voilà le président qui voulait k'a bɛ kɔngɔ don Malien denw na. C'est pas Nana Akufo-Addo qui voulait rendre faim les Maliens? Maintenant, kɔngɔ bɛ jɔn ka jamana kɔnɔ? C'est pas Nana? Ala de ta ye diɲɛ ye dɛ. Ya Allahu, diɲɛ y'a ta de ye. Mɔgɔ mɔgɔ y'i kulonkɛ Ala la, fɛn bɛ yɛlɛma ɲin t'o da kɔnɔ, o tɛ kɔrɔbɔ dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ye mɔgɔninfin kɔngɔ, Ala b'i kɔngɔ. Mɔgɔ mɔgɔ ye adamaden kɔngɔ, Ala b'i kɔngɔ. Mɔgɔ mɔgɔ ye adamaden malo, Ala b'i maloya ni sa ka s'i ma nkalon kan, nkalon kan kɔni. Donc Nana Akufo-Addo K'a bɛ Mali coup d'état kɛ Mali la bi, coup d'état bɛ ka kɛ Mali Nana Akufo de la. A ka mɔgɔw ko a ma k'u tɛ fɛ ka kɛlɛ yɛrɛ k'a fɛ, k'a ka taga quoi, ko il a failli. Il a failli dans tous les domaines. Ko domaine kelen tɛ u ka jamana kɔnɔ n'a ma perdu mun na, o ye kelen. Premièrement, ils ont dit aussi que c'est un voleur. C'est pas le mot de Dante. The people on Ghana say the president is a thief. Him and his cousin have their own bank. Ko a n'a cousin kelen bɛ k'u yɛrɛ ka banque dayɛlɛ u yɛrɛ ye pour voler les Ghanéens. Nkalon tɛ ta ka da mɔgɔ la o. Quand waritigi mɔgɔ, Ala kumakan de don, mɔgɔ saba tɛ bɛɛ ka kuma kelen fɔ mɔgɔ ma. Ni dɔ ko sa ko Dante nkalontigɛla ye, mɔgɔ kelen, mɔgɔ fila tiɲɛ kan, mɔgɔ saba, naaninan a ka da la, o ye Ala yɛrɛ kumakan de ye. Bɛɛ da tɛ bɛn kuma kelen ma nkalon kan. I ye faamuya? Bɛɛ ko ko Alassane Ouattara, c'est un criminel. Tout le monde dit qu'il est criminel, c'est un criminel. Tout le monde dit qu'il est en prison, les gens savent que c'est la vérité, non? La dame là, elle est toujours en prison, elle n'a rien fait. Elle est venue au Mali voir les mercenaires ivoiriens, elle est partie en Côte d'Ivoire, ils l'ont enfermée. C'est ça qu'Alassane fait. Oh. Hein? Et Nana Akufo-Addo, il voulait affamer les Maliens. Vraiment, voilà, voilà son pays, on ne peut même pas avoir de l'eau à boire. Hein? Ji tɛ se ka min Ghana. Hein? Il y a café en Ghana, il n'y a pas l'argent en Ghana. Il y a de l'or en Ghana, il n'y a pas l'argent en Ghana. Donc qu'est-ce qu'il y a? C'est un voleur. Il s'en fiche des Ghanéens. Et ça, c'est très clair. Vous avez vu comment il a réagi et devant les Blancs pour vendre son pays, son propre continent. Vous n'avez pas vu le bonnard là, le bonnardien devant le Blanc, dire qu'il faut venir, hein, hein, il y a des mercenaires en Afrique, hein, l'Amérique, viens, viens, viens te battre, hein, viens, viens prendre mes cousins, il faut venir les assassiner, oh, il faut venir les assassiner, c'est ce qu'il a fait. Aux États-Unis, nous, nous sommes des leaders ici. C'est ce genre de gens, ce genre de négros. Et nous, on prend soin d'eux d'une manière à l'autre, hein, très vite. Nous, on ne joue pas les petits hommes ici. Hein. Non, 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 non. Les petits hommes n'ont pas leur place dans ce monde. Pas pour nos Noirs. Malien, yanni ka bɔ n ka bi baro la, n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'a ye. So bɛ n bolo, mais sini n b'a continuer. Mais n bɛ fɛ ka farafin ka sɛgɛn fɔ aw ye quoi. Et n bɛna mun fɔ aw ye, c'est très émotionnel, mais je vais faire intentionnellement. N bɛ bi baro bila o yɔrɔ la quoi. F'a ka dɔn k'a fɔ k'anw sɛgɛnna quoi. Ɲɛ b'a la, Maliyɛnw bɛ ka bɔ, mɔgɔ dɔw bɛ ka bɔ ka Argentine ka maaw d'u la, u bɛ ka Argentine supporter. Tu sais, mɔgɔ ni m'i jujɔn dɔn, i tɛ se k'i laban, i laban ko t'i se k'i jɔrɔ quoi. Fo mɔgɔ k'i bɔ yɔrɔ de dɔn quoi. Diɲɛ kɔnɔ, y a pas un pays raciste que les Argentins. Bɛɛ y'i ta kɛ Mali farafinna. Mais parlons de Argentine précisément. N'i bɛ ka a bɛ ka génocide min fɔ, Argentine fɔlɔ de y'a daminɛ farafinna. Génocide, le mot génocide là, c'est les Argentins qui ont commencé. Donc siɲɛ wɛrɛ, yanni ka mɔgɔw ka jersey don i la quoi, il faut connaître l'histoire. Balontan tɛ ko bɛɛ, ko bɛɛ tɛ vi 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 ye dɛ. Fo mɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn de. Yɛrɛ dɔn, c'est une obligation. Yɛrɛ dɔn ye fondamental de hadamadenya la, parce que e se ka i tagayɔrɔ dɔn ka sɔrɔ i t'i yɛrɛ dɔn. Donc les Argentins, Argentins fɔlɔ de ye farafin fagali daminɛ en 1810 jusqu'en 1818, ka farafin minɛ k'a faga dɔrɔn pour que farafin kana ye Argentine. Ça, c'est premier élément. Deuxième élément, en 1750, en 1778, Argentins u kɛlen ka génocide kɛ, u bɛɛ la farafin ma ban, u tila k'a dabɔ kama, ils ont assassiné 50% des Noirs en Argentine pour que farafinya kana, farafin kana ye Argentine. Après génocide, non, en 1778, ils ont tué 50% des Noirs de l'Argentine intentionnellement. O bɛɛ la, a ma ban. Après ça, en 1900, en 1810 jusqu'à 1878, u tila ka farafin tɔw faga tuguni ka génocide créer, i b'a fɔ mun ɲɔgɔnna kɛra Rwanda. Donc deux fois pour vraiment déraciner la race noire en Argentine. Donc farafin bɛ t'olu ka jersey du kɔnɔ ka t'olu commentaire kɛ ko balontan. U ni la tubabu sera an na parce que an tan an b'an ka histoire de dɔn. Il faut connaître qui tu es. Mɔgɔ, quand tu connais ton histoire, mɔgɔ n'i b'i ka histoire dɔn, quand on connaît son histoire, on marche avec la grandeur. Quand on connaît son histoire, i bɛ don jama la i n'a fɔ ko non. Mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ dɔn, mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko Dante, i bɛ ka nin kɛ, i janto, ne tɛ janto, n bɛ janto yɛrɛ la mun de la? Ko ne bɛ ka n ka jamana kɛlɛ de kɛ. Je suis en train de me battre pour mon pays. Est-ce que choix bɛ ne bolo? Quel choix que j'ai? Donc ne bolo, ne wolola, ne ye bɔfu safu de ye yan. Mɔgɔ minnu bɛ nord la, ne ka fisa n'olu ye yan. Donc hadamaden destin, mɔgɔ bɛ k'i dakan de, mais i bɛ k'i dakan ye cogo jumɛn? F'i k'i yɛrɛ dɔn. Mɔgɔ min t'a yɛrɛ dɔn, o se k'a la dakan kɛlɛ kɛ. Donc raciste diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Argentine kan. Bɛɛ ye ko sugu bɛɛ kɛ anw na. N tɛ d'aw ma dɛ, pour vous montrer ce que les Argentins ont fait aux Noirs. C'est les êtres les plus racistes que le monde n'a jamais créé, parce que olu ye farafin yɛrɛ de sira tugun ka bɔ jamana kɔnɔ intentionnellement. U y'o kɛ ni jɔn ye? Mariano Moreno. Mariano Moreno de nin kɛ farafinw na, o ni Domingo. U ma d'aw ma dɛ. En 1810 jusqu'en 1818, we give them independence against Uruguay, Paraguay, etc. O bɛɛ kɔfɛ, c'est les Noirs qui ont donné l'indépendance aux Argentins. En 1810, an ye kɛlɛ k'u ye jusqu'en 1818, c'est les Noirs qui sont battus. Farafinw ye kɛlɛ kɛ Argentine ye, ka Paraguayow kɛlɛ, ka Uruguayow kɛlɛ, ka ninnu mɔgɔw bɛɛ kɛlɛ, tous les goy là, k'u kɛlɛ walasa Argentine ka indépendance sɔrɔ. Indépendance d'olu ma, olu de y'an faga tan cogo la, parce que u tɛ fɛ ka farafinw yala. Donc le Noir a trop subi. An ye bɛɛ ka jamana jɔ u ye, ka dɛsɛ k'an yɛrɛ ka jamana jɔ. C'est ce qu'il s'agit. Donc ne ye sigi ka kuma aw fɛ quoi. Mɔgɔ dama b'a fɔ ko Dante cɛ émotionnel. Je n'ai pas de choix. Farafindenw de bɛ ne bolo. Moi, j'ai des enfants noirs. E tɛ ne den na, e ni ba ti ne fɛ tubabuden ka nin mara. Voilà mon fils. Vous croyez que moi, je veux que quelqu'un ne den ka mara tubabu fɛ? Fa de b'aw la, aw bolo ko kulonkɛ de don. Pour moi, c'est personnel, hein. Pour moi, c'est personnel. E bɛ fɛ tubabu k'i den mara, hein? Voilà mon fils, Aboubacar Dante. Tu crois que tubabu den bɛ se ka nin mara? Vous croyez qu'un enfant tubabu den bɛ se ka nin mara? Vous croyez que c'est de l'amusement? Kulonkɛ de don aw bolo wa? Ne tɛ kulonkɛ la yan dɛ. Moi, je suis pas là à m'amuser, hein. Ne tɛ kulonkɛ la dɛ. Wa ne ka jamana bɛ jɔ fɛnɛ. Comme j'ai toujours dit, je préfère que ça soit Assimi. Assimi don, Assimi tɛ o, Ala k'a kɛ Assimi ye. Mais Assimi don, Assimi tɛ, wallahi bilal, les Maliens, moi, je vous promets, notre pays sera construit. Inch'Allah. Donc, à un moment donné, hadamaden, il faut décider. Il faut décider. An ye bɛɛ ka jamana jɔ a ye. Donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ne ɲɛna ko farafin tɛ se k'a jamana jɔ. Parce que an ye diɲɛ bɛɛ ka jamana jɔ. A bɛ ko Mali nɔgɔli. Malien den ye diɲɛ bɛɛ ka. N'i taara Faransi, les 70% des gens qui nettoient les rues de la France, c'est les Maliens et les Gabonais et les c'est les Noirs. Parce que la France ne fait que fumer de la cigarette, c'est les gens sales. Ne yɛrɛ dɔgɔnin dɔ b'a a ko ɲɛma, n tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ quoi. A tulo bɛ na nin yɔrɔ in na, i ka foli bɛ yan, Kamara. I y'a faamuya? Donc an bɛ bɛɛ ka jamana jɔ, ka bɛɛ ka sununkuda nettoyer, ka bɛɛ ka yɔrɔ furan, ka bɛɛ ka yɔrɔ kɛ gratte-ciel ye, ka bɛɛ ka yɔrɔ kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye, ka taa faga ka mɔgɔw ye indépendance d'u ma. On ne peut pas donner l'indépendance à soi-même. Donc on a un président qui s'appelle Assimi. Au moins, lui nous montre l'intentionnalité. Au lieu an b'a ta, an b'a an b'a an bɛ Assimi lajɛ de. On doit regarder les cinq colonels et on doit leur dire la vérité. Et quand on leur dit la vérité, ka an ɲɛ jɔ u la, n'an ɲɛ b'u la, u bɛ se ka fili, parce que hadamadenw de don. Mais n'an ɲɛ jɔ la, u tɛ fili, parce que fanga ma ɲi a kelen na. On peut pas négliger le pouvoir, parce que fanga ye fɛn dɔ, ça tentation de b'a la. Fanga bɛ komi i ka to ka kamalenkɔrɔ ni musobakɔrɔ bila so kelen kɔnɔ, ça se fait pas. Tasuma de don. Fanga bɛ ten de. Donc on doit surveiller. Pouvoir bɛ surveiller de, pouvoir bɛ mélanger, mélanger de. A bɛ fɔ o de ma ko on doit mélanger, pouvoir bɛ mélanger, balance of power, ça c'est balance. Donc o bɛ kɛ cogo jumɛn? An bɛ ka baara min kɛ tan, ni ne ka ɲi Asimi ma, ni ne a mago bɛ nin de la. O la a b'a fɔ ko n ka jamanadenw de y'a fɔ. E regarde, a bɔra ni agressivité min ye, ni Maliyɛnw tun b'a fɔ k'u tɛ k'u ka k'u ma sɔn kuma ma, e ni Ala cɛ, Asimi tun bɛ bɔ ni nin ye. Asimi ye ko sugu bɛ kɛ pour que constitution ka kɛ maliyɛndenw sago ye. Il a mis tous les mots clés, tous les structures. I b'a dɔn na ko c'est un guerrier. C'est a ye mun kɛ nin na quoi? Na n ka dessin dɔ k'aw ye quoi. N ka cɛ, a ye nin kɛ quoi, a ye kori de ci quoi, a ye kori de ci u da la ni sen na quoi. C'est à dire bɔyɔrɔ t'u la quoi, il peut pas sortir, bɔyɔrɔ foyi t'u la, a y'u datugulan tu kɔnɔ. Donc farafin sɛgɛnna, farafin ɲanina. An ye nin bɛɛ kɛ Argentine ye. O bɛɛ la, Argentine tila ka mun kɛ? À la fin du journée, Argentine tila ka mun kɛ? Et pharaonique négrotique stratégie. O kɔrɔ ye mun ye? Argentine ye mun de kɛ sisan? Farafin minnu ye farafin jɛmanw ye sisan, les pygmées noirs, noirs la, c'est à dire farafin sikolamɔgɔw sisan, mɔgɔ jɛmanin ninnu ou bien minnu métissé don sisan, u ye mun kɛ sisan pour que olu ka balo? U y'a faamuya, olu dara ni tubabuw de jagoya pour que u denw ka kɛ tubabuw ye. Donc o de la, Argentine bɛɛ bɔra farafinya la. An bɛ kuma la heure min na bi, y a même pas 0.0 pour 1% o dɔrɔn de ye farafin Argentine. 0.1%, c'est l'un des seuls pays, tu vois non, et Spanish, mɔgɔ minnu bɛ espagnol fɔ, qu'ils ont 0.1%. Parce que farafin faga de, ils ont déraciné la race noire. C'est des racistes. Ka tila ka o kelen jama tɔni min tora, u tila ka bana créer Argentine, ce qu'on appelle fièvre jaune, la fièvre jaune, pour éliminer les restes des Noirs. Donc siɲɛ wɛrɛ n'a bɛ Argentine na maaw don aw kɔnɔ, a b'aw jija, a bɛ Afrique maaw don aw kɔnɔ quoi. A b'aw waso n'o ye quoi. A b'a fɔ Afrique balontannaw ɲɛna k'u ka balon tan n'u sɛbɛ, k'u n'u ye balon tan n'u sɛbɛ, k'u bɛ sipare, u bɛ fɔlɔ ka tɛmɛ Argentine kan. O ye n ka baro wɛrɛ ye quoi. Mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn balontan ko fa de bɛ ne la quoi. O de la tɛ ne ka n da don balontan na, parce que ne hali ne ye place sɔrɔ Afrique don o don, Mali ka gagner baliya n'a ma dabila, i mana dantigɛ ni Mali ka équipe nationale ka gagner baliya, n b'a fɔ aw ɲɛna wa, n bɛ n sar'u la. N'a ma dabila, i bɛ dantigɛla den yɔrɔ o yɔrɔ, i ka fɔ ma tu ɲɛ den. N ko molobaliya de don sa. Et France filɛ nin ye, c'est pas les Noirs qui ont amené la France au sommet? France sportif bɛ France ya, tous les sportifs français, c'est de Noirs. Pourquoi Malien tɛ se ka gagner sport la? A y'u ɲininka, u k'a fɔ aw ɲɛna kɛ. Mɔgɔ si tɛ sportif ye ka tɛmɛ ne kan. Ne bɛ bɔ yan sisan, n bɛ taa entraînement de kɛ. Ils sont pas sportifs que moi. A b'u ɲininka ko kun min na u tɛ ka gagner, u k'a k'u ba k'a fɔ aw ɲɛna. Je vais leur aider, u k'a kun fɔ aw ɲɛna kɛ. N ka cɛ, an bɛ dusukolo de ta dans tous les domaines. Domaine kelen tɛ dɛ, dans tous les domaines. N bɛna exemple dɔ d'aw ma sisan. Ça, c'est un Français star basketball. Il est quoi? Farafin tɛ yan han? Ok, kelen a y'a côté nɔfɛ. Et judoman français, farafin de tɛ yan? Ok, fila. Judoman française, farafin de tɛ wa? Saba. Bolikɛla française, farafin de tɛ wa? Naani. Tennisikɛla française, farafin de tɛ wa? Duuru. Donc ne b'aw ɲininka sisan o. Donc pourquoi o Mali la, Mali, les Noirs ne peuvent pas aller en avance dans les sports u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ? Qu'est-ce qui les empêche? Nin bɛɛ ye jama ɲɛmɔgɔ ka baara de ye. Un leader doit mesurer toutes les dimensions. Ne bana lamɛnbagaw, ne de tun bɛ ne bolo bi ka d'aw ma sur kɔnɔ. Vive le Mali, vive l'Afrique conscient. Ensemble, rien n'est impossible, inchallah.